Ambalmaw biye alamusai janvier kalo tile 12 a don kibaru a bena boli kibaruyaw ka kibaruya minnu bɛ jamanadenw hami bi wa ni kibaruyaw a ka ca Ala fɛ ninnu de ye dugu labɔ bi kosɛbɛ. An ka jamana politikimaw tun ye laɲini min kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ furancɛ fanga in n'a ma ɲɛ ka fɔ a ju joona ko fɔ a ka fori waati la waati min ye olu yɛrɛw politikimɔgɔw hakilina ye. An ka jamana a na se ka don bara kɔnɔ bara min n'o bɛ bɛɛ y'a laɲiniw kofɔ an k'o de ma ko ordre constitutionnel. O kuma min fɔra an ka jamana politikitɔnw fɛ a kɛra sabu ye furancɛ fanga yɛrɛ mɔnɔ bɔra ni san 2 ɲɔgɔn ye. Hali ni a y'a sɔrɔ farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ tilebiyan fan fɛ olu caman tun ma jɛn n'a ye. A nana se yɔrɔ la bɛnkan de sɔrɔla Mali ni duniya jamanaw cɛ ka jira k'a fɔ furancɛ fanga in kɔni bɛna san 2 baara kɛ. O furancɛ fanga in de bɛna fori san 2000 ni san 24 nka ko baara minnu bɛna kɛ o san 2 kɔnɔ o dɔ ye kalataw ye. O hukumu de kɔnɔ bi alamusa donya janvier kalo tile 12 an ka jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale ka baara ɲɛsilen don jamana dugukolo fɛnsɛli koɲɛw ani an ka jamana sɛbɛnfurakow ɲɛnabɔli ma. Hali fanga cɛbɔli ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maiga ale ni parti politikitɔnw kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ n'o kan ka bɛn bi alamusa ma. Nin bɛɛ de bɛ don jamana kantigiw ye layidu min ta duniyama ɲɛkɔrɔ ka jira k'a fɔ baara minnu kan ka kɛ nin furancɛ fanga in ka baara gwɛlɛnw ye. O baara ninnu na nɔbɔ hali ni a y'a sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi malidenw caman de dalen tɛ nin ko in na. O de senfɛ kunnafoni sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi n'an ko a ma ko bamako.com ale y'a jira k'a fɔ layidu min tun taara kabini marisi kalo tile 4 san 2000 ni san 21 colonel Abdoulaye Maiga yɛrɛ n'ale ye jamana ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye ani politikitɔnw tun ye kuma minnu fɔ. O kuma ninnu tun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma ko référendum. U yɛrɛw kɛra u ka bɛnkan ye min tɛmɛna jamana kantigiw ni politikimaw cɛ ko kalo caman de kɔfɛ référendum anw fɛ Mali kɔnɔ ko a bolodalen don marisi kalo nata a bɛ i n'a fɔ kalo 2 ɲɔgɔn. O référendum ko jamanadenw de bɛna ɲininka u yɛrɛw hakilina ni miiriya ye mun de ye. An ka jamana sariya sunba kura min bɛ lɔbɛn na a kɛra sariya kura minnu n'olu bɛ jujɔ na an ka jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ka laɲini kɔnɔ. O référendum baaraw de kan ka kɛ marisi kalo nata nka ko kabini kalo min yɛrɛ dalen bɛ nin kalo in ka février kalo ko weleliw bɛna kɛ n'an ko a ma ko convocation du collège. Maaw bɛna wele ka labɛnw sabati walasa ni référendum min bɛna kɛ Mali kɔnɔ a kana se ka kɛ woyɔ ye. Min ye mai kalo san 2000 ni san 23 ye a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn de bɛna kɛ hali an ka jamana kalata sɛbɛnw olu koɲɛw tɛ taa wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɔ yanni kalata cɛ. Min ye an ka jamana kalata kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana tun dɔnnen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ a fɔmana ka kɛ an k'o de ma ko élection des conseils des collectivités territoriales. Ninnu ka kalata baaraw de nɔbɔlen bɛ ka bɛn san 2000 ni san 23 ma. O kalata min wulikajɔw bɛ senna mai kalo nata ko weleli bɛna kɛ marisi kalo san 2000 ni san 23 n'an ko a ma ko convocation. Campagne électorale min kan ka kɛ juin kalo san 2000 ni san 23 ko kalataw bɛna nɔbɔ ko o kalata min n'o bɛ conseil des collectivités territoriales ko fɔ. An balimaw ko ni Ala ye marisi kalo nata jira na maaw na wele minnu bɛ ni olu ye kalatadenw ye ka sɛbɛnfura ciw ma u ka labɛnw ni wulikajɔw sabati. O kalata baara nɔbɔ baaraw an ko min ma ko campagne électorale des élections des conseils des collectivités territoriales juin kalo nata o baaraw bɛna nɔbɔ min ye kalata yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛna kɛ ni juin kalo 1 na san 2000 ni san 23. An balimaw ka kɛɲɛ ni an ka jamana wasadenw ye aw b'a dɔn kabini furancɛ fanga in jujɔni min kɛra anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko transition an ka wasadenw yɛrɛw ka bulonba o jenini min kɛra jamanadenw ye bɔli min kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita gɛn ka bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la ko malidenw bɔra ka taa de don nin yɔrɔ la. Kabini o de kɛra an ka jamana wasadenw yɛrɛw jabala yɛlɛmara ka bɔ Bagadaji kɔnɔna na ka na yɛlɛma Centre international de conférence de Bamako la. O wasadenw kura minnu doni kan ka boloda don nataw la Mali kɔnɔ ko o wasaden kalata wele bɛna bila wasadenw ma
u ka taa u yɛrɛw kofɔ maa minnu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye wasaden kalata la juye kalo san 2023 o maaw de bɛna wele juye kalo nata min ye wasaden kalata yɛrɛ a kalata jujɔn baaraw yɛrɛw bɛna nɔbɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min na an ko o ma ko campagne électorale cɛbɔw ani taamaw ka taa u yɛrɛw kofɔ u ka sigidalamaw ye o bɛna kɛ octobre kalo san 2023 ko min ye kalata tako fɔlɔ ye wasaden kalata o tako fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ ko tako fɔlɔ baaraw bɛna nɔbɔ octobre kalo nata san 2023 ko n'o kɛra novembre kalo min bɛ kunbɔ o bɛna kɛ o tako fɔlɔ baaraw ye o campagne électorale wasadenw yɔrɔw ka tako filanan ko o bɛna jujɔn ka bɛn novembre kalo daminɛw de ma san 2023 min ye o novembre kalo ye ko wasadenw ka kalata tako filanan baaraw bɛna nɔbɔ anw fɛ Mali kɔnɔ san 2023 nin bɛɛ de kɔfɛ malidenw sigilen bɛ ka kalata min makɔnɔ ni duniya bɛɛ lajɛlen bɛ ɲiningali labi yala nin na kɛ wa wala tɛna kɛ de o ye jamanakuntigi kalata de ye an ko min ma ko élection du président de la république ko weleli kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna kɛ octobre kalo san 2023 ko wele kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna bila maa minnu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye olu weleli convocation du collège octobre 2023 ko n'olu welela bɛɛ u ka n'u yɛrɛw kofɔ ka jira k'a fɔ ne de bɛ jamanakuntigiya fɛ n b'a fɛ ka kɛ Mali jamanakuntigi ye wa Mali yɛrɛ marali ani Mali jamana fanga o jasoli hakilina bɛ maa minnu na ko ninnu bɛna t'u yɛrɛw kofɔ min ye janvier kalo san 2024 ye a bɛ i n'a fɔ o san kelen de kan ka bɛn bi ma ni Ala y'o jira na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sijɔ k'o kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an fara u yebagaw kan ko yɛrɛ kofɔw baaraw bɛna daminɛ anw fɛ Mali kɔnɔ janvier kalo san 2024 jamanakuntigi jɔyɔrɔ baaraw nɔbɔli hakilinaw bɛna dangɛnɛmaya campagne électorale pour les élections présidentielles ko jamanakuntigi kalata tako fɔlɔ bɛna jujɔn anw fɛ Mali kɔnɔ février kalo san 2024 min ye o tako filanan ye ni tako filanan yera la ko yɛrɛ kofɔ baaraw bɛna jujɔn anw fɛ Mali kɔnɔ février kalo kelen in na san 2024 ko min ye février kalo yɛrɛ ye ko halisa o kalo kelen kɔnɔ san 2024 ko bɛna kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ba yɛrɛ sugantili waati ye o fana bɛ bɛn février kalo san 2024 ma malidenw an ye nin bɔ kibaruya carinbonda so min ka bolo kan an ko de ma ko le matinal solika wuli kɛba kunnafoni fasiri la bɔlɔlɔsira kan bamako.com de fɛ an balimaw an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanaba minnu n'u ka baaraw ɲɛsilen bɛ tiɲɛnikɛlaw nɔbɔli la an ka dugubaw kɔnɔ an ko olu ka cakɛbon baaraw ɲɛbɔlisoba de ma ko polisiw la police nationale ko polisiw yɛrɛw ka dagaba kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don 1008 logements na Bamako yan commissariat des 1008 logements du district de Bamako k'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka dabaliw tigɛ ka maa dɔ de minɛ maa min ni a yɛrɛ tun bɛ masiri de kɛ masiri min bɛ tali kɛ an ka golo masirilen tabaw don finiw na ko ale ye sɔrdasi de ye a bɛ taa maaw de namara walima a bɛ taa ka taa an ka jamana yɛrɛ ka sariya minnu talen bɛ ka se ka lakana sabati walima ka maaw ka hakɛw kɔlɔsi ko nin bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ ko n'i y'a ye 1008 logement polisiw ka daga kɛrɛnkɛrɛnnen ye wuli ka jɔ kɛ ka taa nin ma kofɔlen minɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'a ye bingani wale dɔ de kɛ ka bin maa dɔ k'a ka bolofɛn de minɛ a la nin ma kofɔlen yɛrɛ u ko ale de ma ko Amadu Gaku k'a bɛ waati damadɔ bɔ nin kamalen kofɔlen ko a tun bɛ an ka sɔrdasi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'u ka baara ye duguma kɛlɛ ani jugu fɛlɛli ye an ko min ma ko armée de terre olu ka donfiniw de don hali banfula hali min ye u yɛrɛw ka jɔyɔrɔw bɛ dɔn ni bugunatɛmɛ ja min ye a tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen de don marifa kɛrɛnkɛrɛnnen de tun b'a bolo wa hali sɔrdasiw bɛ donfini minnu don n'i ye nin kamalen kofɔlen ye ko a tun bɛ nin donfiniw bɛɛ lajɛlen de don n'i t'a dɔn ko janvier kalo tile 3 tɛmɛnen nin kamalen kofɔlen ko a kofɔra an ka jamana lakanabagaw ye jamanaden dɔw fɛ i n'a fɔ lakanabagaw yɛrɛw y'a jira cogo min na ko n'aw ye maa ye maa min ye sigalama ye walima maa min n'aw ma da la ni aw yɛrɛw hakilila k'a fɔ a tɛna se ka kɛ basigi ni magwɛnkɛba ye ka don malidenw ka tani ka segin ma hali malidenw ka ɲɛnamaya ma Mali dugukolo kan ko ka taa kofɔ
a jirala k'a fɔ dunanjigiso bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ n'an ko a ma ko Yɔrɔjanbugu u ka dunanjigiso min bɛ o de welela ko l'hôtel Nirwana ko ni kamalen kofɔlen ko bolo de dara ka an ka jamana polisilaka minnu bɛ ATT-bugu Miriwiti logement kɔnɔ ninnu talen ni dunanjigiso in na u taara ni kamalen kofɔlen sɔrɔ yen n'an ko a ma ko Agaku polisiw kɔni cunna waati min na ka Amadu Gaku minɛ ka taa n'a ye u yɛrɛw ka daga la ɲiningali busamisɛnw tɛngunen a la polisi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun taara ni kamalen minɛ k'u ye an ka jamana sɔrɔdasiw ka banfula bulama de sɔrɔ a bolo an ko min ma ko bere de l'armée de terre u yɛrɛw ka don samaraw hali marifa jugu minnu n'o bɛ di sɔrɔdasiw ma lakanabolo ma min yɛrɛw dilanna Rusila jamana fɛ an ko de ma ko pistolet automatique de fabrication russe des cartouches d'armes hali kisɛ bondow tun b'a bolo muru dɔw yera a bolo minnu bɛ tigɛliw kɛ ani kilew caman kile minnu ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a bɛ maaw ka motow de minɛ n'o moto ninnu minɛra kile caman de b'a bolo o kile ninnu fana minɛra wa min ye sɛbɛnfura dɔ b'a bolo sɛbɛnfura min b'a jira k'a fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw ka jɔyɔrɔ min n'an ko a ma ko lieutenant ko sɛbɛn de b'a bolo une carte de lieutenant de l'armée hali ni a y'a sɔrɔ sɛbɛnfura in dilanna a yɛrɛ de fɛ n'a kɛra minɛfɛn don min na a n'o jira an ka jamana faamaw ni jamana lakanabaaw la a ye nin bɛɛ de kɛ walasa ka tiɲɛni wale in ka se k'a daga a yɛrɛbakun ye ka bin maaw kan ka maaw bolofɛnw daraki ko ni sɔrɔdasi kolon in walima ni sɔrɔdasi ŋanamu-ŋanamukɛla in hali sɔrɔdasi yɛrɛ tɛ maa min y'i yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi ye ko a taara di an ka jamana kiritigɛlaw ni josariya matarafaba minnu ni olu sigilen bɛ sigida 6nan na parquet de la commune 6 du district de Bamako a dilen olu ka kiritigɛlaw ma k'u ye ɲiningali minnu k'a la jaabi jɔnjɔnw kɔni ma sɔrɔ Amadu Gaku fɛ o de senfɛ ko Amadu Gaku kɔni bilala ka taa Bamako kasobonba la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi kabini juma tɛmɛnen janvier kalo tile 6 ko Amadu Gaku kɔni minɛra ka da maaw bolofɛnw darakili kan ani ka taa marifaw ta ka maaw baba ka maaw bolofɛnw minɛ hali maaw sibon a bɛ taa nin bɛɛ de kari Amadu Gaku kɔni nɔbɔra ATT-bugu 1008 logement polisilakaw fɛ an ka jamana sariya nɔbɔba ni kiri matarafaba u yɛrɛw bɛ ko bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sigida 6nan na ko ninnu ye Amadu Gaku bila ka taa Bamako kasobonba la an balimaw walasa aw ka faamuyali k'a la an baaraɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛ lasew kɛ an ma waati bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw ani an ka jamanadenw ni tangabaw bɛ baara ni wulikajɔ minnu kɛ ale ka baara de ɲɛsilen bɛ ka olu mankutu duniyama ye maaw ka se ka bɔ a joona an k'o de ma ko turamagan fana bɔra nin ko in joona a ye ɲɛfɔli k'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka turamagan ka ɲɛfɔliw lamɛn wa nin ko in kɛra cogo di turamagan bɛna da don a la ka da anw tulo kan tɛgɛ dara sɔrɔdasi siganamɔgɔ dɔ kan 1008 logement commissariat cɛdenw fɛ Yɔrɔjanbugu sigida kɔnɔna la ko a dabɔra o ma jugu nka a dabɔra kura ye o ni sigi tɛ bɛn o de hukumu kɔnɔ hakilimaw kɛtɔ ka sɛkili kero ɲɔgɔn ma ne bolo o tɛ tanamako bɔ nka bamananw ko paati ma jugu fo sagana o de ye kojugu ye o hukumu kɔnɔ fɛn min ye 1008 logement commissariat cɛdenw ye u ye tɛgɛ da nin kamalen kan o kɛra ka bɛn janvier kalo tile 3 ma san 2023 o kɛra Yɔrɔjanbugu sigida kɔnɔna la nka mun de kɛra janvier kalo tile 3 san 2023 fɛn min ye sigidalamaw ye u taara ka taa u dama kasi ATT-bugu 1008 logement commissariat cɛdenw na k'a yira k'a fɔ ko hôtel dɔ bɛ Yɔrɔjanbugu ni o hôtel n'u b'a wele ko Nirvana k'u kɔni ye marifa cikan de mɛn ka bɔ o hôtel kɔnɔna la a kɛra sababu ye ni a ye maa caman jatigɛ sigida kɔnɔ o hukumu kɔnɔ o kumaw fɔra ni ka a perepelatigɛ di fɛn min kɔni ye 1008 logement commissariat cɛdenw ma olu m'a bila daga girinda la u ye u ka brigade de recherche cɛdenw na wuli o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka se kɛnɛ kan u selen kɛnɛ kan u kɔni taara ka taa don hôtel kofɔlen kɔnɔ ni o ye Nirvana ye ni ale dagali min Yɔrɔjanbugu ka taa tɛgɛ da kamalen dɔ kan yen nɔ fɛn min ye kamalen in ye u y'a yira k'a fɔ ko ale de tun ye marifa ci kamalennin a ko k'ale tɛ fɛn min ye zon ani kalaban ci olu dafasa a bɛ i n'a fɔ nɛgɛ u ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye kamalen in ye a ko k'ale tɛ o hukumu kɔnɔ fɛn min ye sigidalamɔgɔ caman ye olu nana ka na seereya o tuma na fɛn min ye kamalen ye a nana k'a fɔ ko jɔnkala ko ale de tun ye mugu ci o hukumu kɔnɔ u y'a minɛ ka na n'a ye komisariya o tɛmɛnen kɔ u wulila ni ka taa laarawuli kɛ a dagayɔrɔ la fɛn min ye nin kamalennin ye
u taara ka taa finitigilakaw ka minan caaman sɔrɔ nin bolo. Fɛn min ye sɔrɔdasiw ka bere ye, sɔrɔdasiw ka banfula o bɛ min don u kun na ni o ye an ka duguma kɛlɛkɛlaw ye ni an b'a fɔ ma ko armée de terre. Olu ka banfula o yera a bolo. Ka taa se menotti ma, o bɛ menotti min don maaw tɛgɛ la o yera a bolo. Ka taa se fana bese ma, o kelen o fana yera a bolo. Ka taa se muru dɔ ma ni an b'a wele ko sisi, o fana yera a bolo koyi. Ka taa se clé caman ba ma ni olu bɛ kɛ ni clé minnu bɛ kɛ ka moto démonter, i n'a fɔ ni moto suɲɛra clé minnu bɛ kɛ ka moto walanga, o kumana o clé ninnu caman yera a bolo. O t'a a bannen yɛrɛ, u taara ka taa marifa dɔ sɔrɔ a bolo ni a bɛ fɔ ma ko pistolet automatique. Pistolet automatique min don, min bɛ dilan yan o tɛ dɛ, min bɛ dilan Irisigaw fɛ yen nɔ o pistolet de tun b'a bolo. Wa o t'a bannen fana, u tilala tuguni ka taa pistolet marifa baliw o sɔrɔla a bolo, ni ka taa se fana pistolet mitrailleur o marifakisɛw sɔrɔla a bolo, ka taa se carte dɔ ma, nka carte in a yɛrɛ de kɛlen don ka carte in dilan ni a bɛ fɔ ma ko carte falsifiée, a yɛrɛ tɔgɔ b'o kan, wa a kɛlen don k'a fɔ ko ale ye lieutenant de ye. Lieutenant u ye tɛgɛ d'a kan. O tɛmɛnen kɔ tuguni, u tilala ka sigidalamɔgɔw caman ka seereya kɔnɔna la, olu bɛɛ lajɛlen ko k'olu kɔni hakili la kɔni ko sɔrɔdasi don, sabula ko a bɛ wagati jan bɔ ko olu kɔni bɛ sɔrɔdasi fini y'a kana. O hukumu kɔnɔ, fɛn min ye an ka finitigilakaw ye, u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa fɛn min ye nin kamalen ye k'a dɔn nin bɛ baara kelen jumɛn de kɛ de, yalima nin ye binganikɛla de ye wa walima nin ye finitigi de. Quand même ne m'a fɔ binganikɛla don, wa ne m'a fɔ fana ko sɔrɔdasi don. An ye kunnafoni minnu sɔrɔ, o kunnafoni de dilen filɛ aw ma nin. Papier min kɔni yera a bolo, a y'a yira k'a fɔ k'ale ye lieutenant de ye. O papier in o ye papier namaralen, wa kamalen yɛrɛ fɛnɛ sigidalamɔgɔw caman fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ fini a la kuma bɛɛ, nka ne bolo nin sɛgɛsɛgɛli ko ka nɔgɔ kosɛbɛ. Finitigilakaw bɛɛ dɔnnen don ni u y'a ka papiyew bila ka taa se finitigilakaw ma, walima n'u taara jɔ finitigilakaw ɲɛkɔrɔ, n'o y'a sɔrɔ ko sɔrɔdasi de don, ko lieutenant don walima ni lieutenant tɛ, o tuma olu de bɛ se ka o tiɲɛ fɔ. Nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na o, fɛn minɛn minnu minɛla ninnu bolo ni o ye sisi ninnu ni ka taa se bese ninnu ma o, a tun bɛ mun de ko la de, yalima a tun bɛ bingani wale de la sabati n'o ye wa? Ɲininkali tɔ min bɛ yen, dɛgɛ sisi o tɛ bɔ karatɔ da fɛ, sabula wagati dɔw sɛgɛ o bɛ to duga kungo la, wa ala kana an kɛ ji la su ye fiyewu, amina yarabi. An balimaw, an ka jamana minisiri cɛkɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'a ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma, an k'o de ma ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale, ni o kalifalen bɛ Abdoulaye Diop la bi. A yɛrɛ ka kunnafoni cari bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ nin cakɛ bondaso in na, bureau de l'information de la presse du ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale, olu y'a jira k'a fɔ l'américain yɛrɛw ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan. O kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ Mali ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bilala ka taa l'américain jamana kan, k'a ye lettre kɛrɛnkɛrɛnnen min ci l'américain yɛrɛw ka jamanakuntigi son excellence monsieur Joseph Biden, n'an ko min ma ko lettre de créance, ka taa a di l'américain yɛrɛw ka jamanakuntigi ma. Mali ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ l'américain jamana kan, an ko ale de ma ko son excellence monsieur Sékou Berté, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République du Mali, an ka jamana lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ l'américain jamana kan. A ko ale ye nin sɛbɛnfura min kɛ ko nin kɛra folikan sanuman walima nisɔndiya waleba de kɔfɛ, ko ale ye nin sɛbɛnfura in di ko nin bɔra an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ani don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba chef d'état son excellence le colonel Assimi Goïta, ko a ye sɛbɛnfura in di l'américain ka jamanakuntigi ma k'a jira k'a fɔ danaya min tun bɛ an ka jamana ni l'américain jamana cɛ, min bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnyaw la jamana fila in u tun ye bɛnkan minnu kɛ don tɛmɛnenw na. O bɛnkan ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min na, ko o kumakanw de tun bɛ nin sɛbɛnfura in kɔnɔ, ko ninnu ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ k'a bɛ tali kɛ Mali ni l'américain ka jamana jigisigi ni badenya ni baara jɔnjɔn min bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Nin hakilina in taara Assimi Goïta fɛ k'an ka jamana ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Sékou Berté bila ka taa nin sɛbɛnfura in di Joe Biden ma, k'a jira k'a fɔ a ka di Mali jamana kantigiw ye baara ɲɔgɔnyaw ka caya Mali ni l'américain jamana cɛ, walasa an ka jamanadenw ani l'américain yɛrɛw ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ, an ka jamana ninnu ka se ka
kunkulena kelen ta walasa laɲiniw ka kɛ kelen ye. Mali bɛ se ka min kɛ lamɛrikɛnw ka jamana ye Mali n'o kɛ, wa lamɛrikɛnw yɛrɛw ka jamana bɛ se ka min kɛ Mali ye lamɛrikɛnw ka jamana n'o kɛ Mali ye. Nin ye Asimi Goita ka ŋaniya ye min lasera ambassadeur du Mali, Mali ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ lamɛrikɛn jamana kan son excellence Sekou Berté fɛ ka ɲɛsin Joe Biden Amérique jamanakuntigi ma. An balimaw, nin ye dabaliban kibaruya ye walima nin kibaruya ye ma faamu de kunnafoni fasiriba fɛ min ye kunnafoni fasiri. An ko ma ko la rédaction, o ye kunnafoni fasiri di sɛbɛn ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ kunnafoniw ganse wa kunnafoni saniyalenw yɛrɛw lase. A ko an ka jamana wasadenw yɛrɛw ka wasabulonba, an ko a ma ko Assemblée nationale du Mali, ko a jira la ka fɔ san nataw la ko a bɛna jabala kura de sɔrɔ. N'a ma ɲɛ ka fɔ wasadenw tɔgɔla bulon min bɛ Bagadaji ko o jenini min kɛra, wa hali ni ye wasadenw yɛrɛw jabala lajɛ Bamakɔ camancɛ la, a kɔni kɛra yɔrɔ ye bi min bɛ maa dabali ban. Wasadenw yɛrɛw bɛ sariya gafew lajɛla waati min na, nin yɔrɔ kofɔlen maa jugu de kelen bɛ k'a lamini, dɔrɔgujugu tabaw. Hali ni ye Bagadaji fo ka se Bozola masurunya yɔrɔw lajɛ, ko maa caman de bɛ taa u ka hajuw ɲɛnabɔ nin yɔrɔ la, maa minnu tɛ maa jɛlenw ye. Kuma dɔ la hali wasadenw bɛ don ka bɔ min kɛ, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛɛ farati de la nin yɔrɔ kofɔlen na. Ko ŋaniya de taara an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba, donnatɛmɛ fanga ani waatila tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba fɛ colonel Asimi Goita ka jira ka fɔ waati sera an ka jamana wasadenw fana ka jabala kura sɔrɔ u yɛrɛw ye Bamakɔ yan. Ko nin dugukolo kofɔlen k'a bɛ taa jɔ fo hectare 11 na min ŋaniya taara k'a bɛna di wasadenw ma don nataw la. O ye yɔrɔ jumɛn ye? O de la kunnafoni laseli a bɛ jujɔ waati min na, n ko nin bɛ maa dabali ban. An ka jamana pankurujigi kɛnɛ n'an ko a ma ko zone aéroportuaire de Bamako Senu, ko an ka jamana wasadenw yɛrɛw ka wasabulon kura ŋaniya min taara jamanakuntigi Asimi Goita fɛ, ko a yera ka fɔ nin wasaden bulon kura in bɛna ta jɔ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ de kan, ko jamana kantigiw bɛna yɔrɔ min ta pankurujigi kɛnɛ kan, ko a bɛ taa fo hectare 11 ɲɔgɔn na. Ko kabini nin kuma in de fɔlen, kunnafonidila ɲiningale a ye nin daluya bɔ yɔrɔ min na, a ye nin seereya bɔ yɔrɔ min na, a yɛrɛ ka lasela a ko ale ye nin kuma in mɛn wasadenw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye président du Conseil national de la transition CNT, o ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Diaw, ko a ye nin dantigɛli in kɛ a ka sankura duwawu de la a n'a ka sankura foliw la. U yɛrɛw tun ye tali min kɛ an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita jabala la kuluba. Kumaɲɔgɔnya jɔnjɔ min tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, maa caman de tun bɛ kɛnɛ kan, i n'a fɔ an ka jamana gulomabaw n'an ko ma ko institution, les autorités administratives indépendants, ko nin kɛra kabini janvier kalo tile 10 san 2023 kulubakaw bara jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔla bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ bisimilali bolo ma n'an ko ma ko salle de banque. An ka jamana wasadenw ka ɲɛmɔgɔba furancɛ fanga kɔnɔna na, ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase an ka jamanakuntigi ma. A ye nin ŋaniya min ta, ko ale kɔni bolo nin bɛna kɛ hakilinaba de walasa an ka jamana bɛ se ka don dakura fɛ. A bɛ fɔ min ma ko refondation, ko nin yɔrɔ kura in sɔrɔli min filɛ a bɛna kɛ sabu ye kabini san caman degun ani gwɛlɛya min bɛ wasadenw ka Mali kɔnɔ, o degun n'o gwɛlɛyaw na se ka wuli. Nanzarakan na u ko sans nul doute ça sera un signal fort que vous, le président de la transition, nous a offert. Ko siga kɔni t'a la, olu sigalen t'a la k'a fɔ jamanakuntigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye ŋaniya min ta ka nin baara in kɛ, ka pankurujigi kɛnɛ hectare 11 ɲɔgɔn di wasaden bulon jɔli bolo ma. Ko nin bɛɛ de bɛna don an ka jamana yakubayali ani an ka jamana sariya kuraw sinsili baara minnu bɛ senna, ka jira k'a fɔ nin baara ninnu tɛna kɛ baara denw ye. Ko nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana kantigiw bɛɛ baara la, u haminako ye jama haminako ye. Colonel Maliki Diaw ɲiningale a ko ale kɔni dalen don a la k'a fɔ wulikajɔw bɛna kɛ nin ko in na joona walasa nin wasaden bulon kura min bɛna jɔ anw fɛ Mali kɔnɔ a baaraw ka se ka daminɛ a waati la, a ka se ka fori joona walasa wasadenw ka se ka lafiya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin kunkanko kibaruya ye. An ye nin bɔ kunnafoni caribondaso min ka lasela, an k'o de ma ko la rédaction. An balimaw, Adama Ben Jara ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ bi, ni malidenw b'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ nin kamalen in na, hali ni a y'a sɔrɔ sifinaka don. O de kɛra sabu ye bi a bɛ jamana
wasade nona blabaw yɛrɛw tɔgɔla kuluba kɔnɔ n'an ko ma ko Conseil national de la transition i n'a fɔ nanzaraw b'a fɔ cogo min na la réussite au bout de l'effort a ye baara min kɛ a b'o baara tɔnɔ de kan k'o cɔgɔri bi Wadama Ben Jara k'a ye laɲiniba de kɛ an ka jamanadenw fɛ ko maaw ka wuli k'u jɔ an ka jamana yɛrɛ tun ye duniya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw hali ni Mali b'o jamanaw la olu ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ duniya kɔnɔ ni ale ka baara ye ka taa magɛn don jamanaw ma jamana minnu bɛ bingani bolo hali banbagaci marifatigiw ka ɲangati n'u ka tɔɲɔw bolo kan an k'o de ma ko MINUSMA ko MINUSMA ka baara kura minnu jujɔ ni ŋaniyaw bɛ lɔbɛn na ka bɛn juin kalo nata ma ka jira k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara MINUSMA ka waati kan anw fɛ Mali kɔnɔ yan Adama Ben Jara ko kunnafoni baroba kɛnɛ kan kunnafoni baro min ni a lɔbɛnna kulu fɛ kulu min n'an ko yɛrɛwolo debout sur le rempart nin kɛra tarata tɛmɛnen u yɛrɛw jabala la o hukumu de kɔnɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart a ɲɛmɔgɔba Adama Ben Jara hali ni u yɛrɛw b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ t'a la nka wulikajɔ fanba bɛ kɛ maa min fɛ o de ye nin kamalen ye kunnafoni di sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi Alerte Info a ko n'i y'a sɔrɔ kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ kulu min ni o ka surun furancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaaw la bi ka tɛmɛ kulu bɛɛ lajɛlen kan k'o ye nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen in de ye n'an ko a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart k'a ye k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmaaw yɛrɛw masurunya kuluba ko ɲɛmɔgɔba Adama Ben Jara de bɔra ka nin kuma fɔ tarata tɛmɛnen Bamakɔ yan ko jamanadenw ka wulikajɔba de kan ka kɛ wa wulikajɔba de bɛna kɛ Mali kɔnɔ MINUSMA yɛrɛ ale bɛ anw fa jamana kɔnɔ kabini waati jan ko juin kalo nata an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ŋaniya min t'a la walima u b'a fɛ ka ŋaniya min ta ka ninnu congo an faso kɔnɔ ko jɛn tɛna kɛnɛ ye bi jɛn tɛna kɛnɛ ye sini o de senfɛ a ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka labɛn sabati ka ninnu gɛn ka bɔ an fa jamana kɔnɔ Alerte Info y'a jira k'a fɔ Adama Ben Jara ye nin lase kɛnɛ min kan k'a kɛra kunnafoni baroba de senfɛ ani kunnafonidilaw yɛrɛw ka hakili falen kɛnɛ kan an ka Adama Ben Jara lamɛn an ka bi dokibaru kɛnɛ kan kuma min fɔra fɛ o kɔrɔfɔw filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw wagati dɔ sera bi a ka kan n'an ye kɛlɛ kɛ ka kunnama dɔ sɔrɔ an ka to ka kiimɛli kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko évaluation objective an ko o kiimɛli kɛ a ka ca Ala fɛ jumɛn ɲana kɛlɛ kɔnɔ jumɛn majɛ jumɛn b'a kɔnɔ ani an ka ɲi ka yɔrɔ jumɛnw cɛsiri fanga bonya a ka ca Ala fɛ an bɛ se k'o wulikajɔw dɔn o de y'a to bi an y'a kanu bi dati la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye 10 janvier 10 janvier ye dati ba ye parce que 10 janvier de kɛra dati ye dati min na Faransi ɲɛmɔgɔw ko u ka jamana maralen kɔrɔw ko olu bɛna u ka kotigiya n'u ka dɛnɛrɛla ta ko n'o kɛra Ala ma ale Faransi jamana garisigɛ don dugu jukɔrɔ nafolo la min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye jɔyɔrɔba min ni États-Unis y'o kalifa Faransi ma deuxième guerre mondiale kɔfɛ Faransi ka to o jɔyɔrɔba la o y'a to Faransi ko ka sariya dɔ ta a ka wasabulon kɔnɔ sariya min b'ale yamaruya a ka segin ka na i tigɛ sigi a ka jamana maralen kɔrɔw olu ka dugukolow kan pour que ka se k'i nama dilan olu ka dugu jukɔrɔ nafolow la o loi de tɔgɔ kɛra le 10 janvier 1957 loi in de welela ko loi OCRS organisation commune des régions sahariennes wa o de y'a to Faransi nalen intervenir anw ka jamana kɔnɔ k'o tɔgɔ da ko opération Serval le 10 janvier 2013 Jɔnkunda Tarawele ani Amadu Aya Sanogo olu ka yamaruya kɔnɔ 10 janvier 2013 o baara kɛra olu ka yamaruya kɔnɔ tariku fana ka ɲi k'o dɔn dɛ ko mɔgɔ minnu sɔnna ka Faransi wele ko le 10 janvier 2013 ko de Amadu Aya Sanogo ani Jɔnkunda Tarawele olu sɔnna k'o kɛ tariku la o fana ka ɲi ka fɔ quoi c'est extrêmement important ka dɔn min ye mun kɛ wagati jumɛn ni jɔ y'a kɛ a kɛra cogo di c'est extrêmement important o de y'a to 10 janvier sariya taara k'an bɛ segin ka na aw ka jamanaw minɛ a dugu jukɔrɔ nafolow nɔfɛ 56 ans après 10 janvier kelen o 2013 ka jigin ka o jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko misibilen o ye maa min bɛnbakɛw tu k'o fa ko ne ye ntumubilen natɔ ye k'o ja ka sere o de kɛra anw ta ye 2013 c'est pourquoi anw ko fɛn dɔ kasa bɛ nin 10 janvier in na nin tɛ kasa duman ye hakilima ma ɲi ka sɔn ka don nin kɔnɔ quoi o de la mɔgɔw ko aw bɛ ka ban ko faransikan na ko hali u ma se fɔlɔ a don kama an bɛ an ka karamɔgɔ fɔ Amadu Jikɔrɔni a n'a jɛɲɔgɔn sanumaw Ala k'u dayɔrɔ sumaya ka Dr Umaru Mariko nin don kama a wulila k'i jɔ ko Faransi kana na an ka jamana kɔnɔ kuma dali k'ale jamana bɔ an bɛ Mariko fo
ka Aminata Daramani fo ka Sekmar Sisoko fo munu sɔnna ka jɔ o don kama Mali ni farafina ani cɛncɛn f'u ka jamanaw lakanali kama an ka sɔn k'olu fana tɔgɔ fɔ c'est extrêmement important pour l'histoire o de kɛra quoi maa wɛrɛw wulila k'u jɔ maa caman maa o maa wulila k'i jɔ ni kɛlɛ la an ka tigɛrɛ b'a fɔ o bɛɛ ye minnu wulila k'u jɔ ko fɛn jugu bɛ k'i kun na an kan an bɛ kɛwalew de fo ani maa minnu y'a kɛ o foli ye diyagoya ye mais mɔgɔ ko tɛ yen quoi n'i ye ɲuman kɛ an b'a f'i ma ko soli yo o don kama o ka ɲi ka fɔ quoi walahi n'i ye juguman fɛnɛ kɛ file min ka ɲi ka bara min ka ɲi ka ci i kun na o bɛ ci i kun ni wo ka ɲi ka f'i ma wo bɛ fɔ dɛ donc o de ye yɛrɛwolo ka baara ye a hakɛ dafalen don quoi i ni yɛrɛwolo jara cogo cogo walahi a bila i kun na Mali diyaɲɛ in i y'o sira de minɛ i n'an ka diya bɛ lié o de la quoi n'i y'o yɔrɔnin bila i t'a bɔnna i filila dɛ wa i ni anw farala cogo o cogo an fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo an ma ɲɔgɔn faamu cogo o cogo i ye min fɛnɛ kɛ Mali ka nafa kɔnɔ malidenw ka lafiya kɔnɔ walahi ala an b'o fɔ o de ye tiɲɛ o de ye an bolo o de ka ɲi ka fɔ o de ka ɲi ka dɔn o de y'a to 10 janvier 2020 o kɛra yɛrɛwolo kulu en tant que yɛrɛwolo o kɛra yɛrɛwolo ka bɔli ba ye parce que yɛrɛwolo créera le 19 novembre 2019 à Kulikoro donc 10 janvier 2020 kalo 4 soit kalo 5 ka kɔ M5R fɛ création ɲɛ yɛrɛwolo ye bɔli ba kɛ le 10 janvier ko Faransi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɛra en 2020 ka kɔ o ɲɛ an ye wulikajɔ baden kɛ ka kɛɲɛ ni 10 janvier in ye o 10 janvier kelen n'o loi OCRS kelen hali bi o loi ma abrogé Faransi assemblée kɔnɔ pour l'information générale an ka jamanaden dɔw bɛ yen farafina den sɛbɛ dɔw kɛra u bangena Faransi jamana kɔnɔ ye u ye jɔyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ u ye député groupe fara ɲɔgɔn kan k'a laɲini ko ka se ka nin sariya in bɔ Faransi sariyaw la hali bi nin sariya in bɛ en vigueur Faransi dugukolo kɔnɔna na k'u ka hakɛ de don ko ka segin ko ka na anw ka jamanaw minɛ ko k'u dogo jukɔrɔfɛnw bɔ Asimi Goïta bɔra nin loi in de kalama nka ne ma da la ni Bazoum bɔra nin kalama fɔlɔ dɛ o de ye an ka jamana bolo tunun min tugun ka accord d'Alger fɛnɛ signé o accord in bi o de kɛlen don k'an minɛ jɔnya sɛbɛn kɔnɔ fɛnɛ min bɛ maliden dɔ fisaya dɔ ye a bɛ Mali ka kotigiya minɛ a bɛ Mali farali ko fɔ a bɛ Mali sariya sunba da ka tagamaw kan wa a bɛ Mali buruja ka Mali feere k'a tunɔmada k'a bɔrɔtɔ k'a ci k'a kɛ filenkolo ye k'a kɛ tɔnmo ye o de ye accord in ye walahi point par point an bɛna don accord kɔnɔ an bɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ walahi a b'a kɔnɔ dɛ an tɛ nkalon da gafe la an tɛ nkalon da gafe la i nɛn jara cogo cogo i nɛn jara cogo cogo fɛn min bɛ gafe kɔnɔ e tɛ se k'o bɔ a kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen kunkolo don dibi la wagati bɛɛ o tɛ se ka kɛ dɛ o de y'a to an bɛna an da don accord ko in na an tulo b'a la sema mɔgɔw olu bɛ a fɛn nin bɛ yen quoi denmisɛnninya la quoi i bɛ pinɛ munumunu ni min t'a dɔn o bolo k'i ye pinɛ fili quoi mais a kun ye pour que pinɛ ka segin i ma quoi o de baara b'u bolo tan fɛn man d'u ye diɲɛ kɔnɔ ka accord in bɔ fɛn man d'u ye diɲɛ kɔnɔ ka accord in bɔ ni accord in tɛ olu ye jɔn ye olu bɛ min olu ye jɔn ye de quoi jɔnw de don quoi an ko malidenw don an k'a lajɛ an ka nin gafe ko in an ka bɔ nin kɔnɔ hɛrɛ min ka kan Bamako ka ye o hɛrɛ ka kan Kayi ka ye o ka kan Sikaso ka ye o ka kan Kidali ka ye o ka kan Gawo ka ye o ka kan Tɔnbɔkutu ka ye o ka kan Segu ka ye o ka kan Kulukoro ka ye o ka kan maliden bɛɛ comme les Modibo Keïta et ses fidèles compagnons ont décrété la devise du Mali un peuple un but une foi c'est ça le sacré pour nous o de ka gɛlɛn maliden bɛɛ créé dɔman fisa dɔ ye a bɛ fɔ de ma unité nationale ni o ko ye tiɲɛ ye k'anw b'o hakilina kɔnɔ anw tɛ se ka hɛrɛ dɔ ɲini Bamako ka ye k'an t'o hɛrɛ ɲɔgɔnna ɲini Kidali ka ye mais mɔgɔ damadɔni ka wuli a cayalen maa 10,000 k'olu de bɛ kuma bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔ m'u ci mɔgɔ yɛrɛ n'u tɛ ɲɔgɔn kalama ka bɔ ko k'o gafe de ta ko k'o wajibiya mɔgɔ 22,000 kan k'an ka sigi k'o lajɛ u filila o peuple tɛ Mali ye dɛ o peuple tɛ Mali ye wa wagati min na dɛ e b'i décider k'i b'i faso ci quoi sɔn wagati kelen ko Ala bɛ sɔn ka den dɔw fɛnɛ bila o jamana kɔnɔ minnu bɛ wuli k'u jɔ f'u k'u faso olu de wulilen don k'u jɔ o baara ninnu tɛ marché dɛ o tɛ marché donc o siratigɛ fɛ n'i ye MINUSMA ɲininka k'u ka baara yɛrɛ tɔ tora mun ye an ka jamana kɔnɔ ko pour que ko accord ka se ka waleya hali u yɛrɛ lakanali u m'o ɲa ba k'u m'a yɛrɛ labɔ jango ka maa wɛrɛ labɔ Faransi taatɔ
ko barkani ngana ta ko lu se ko la u yɛrɛ lakana bi Mali armée de bɛ ka MINUSMA lakana ni minnu ko MINUSMA surasi 15 bɛ Mali kɔnɔ ko pour que ko effectif ko quoi pour vous rassurer que wallahi MINUSMA de bɛ ka Mali effectif dɔgɔya o de layidu taara u ka mandat renouvellement mois de juin tɛmɛnen ko ni Faransi tɛ ko Mali armée ki engagé k'a bɛ MINUSMA lakana Mali de bɛ ka MINUSMA lakana wallahi ala a kɔrɔmasure min u n'a mɛn ko ka jɔn lakana ko population civile anw bɛ kɛnɛjala kan aw bugumɛ cɛncɛn bɔrɔ kɔfɛ jɔn bɛ ka jɔn lakana aw bɛ fɛ ka jɔn de bloquer Mali armée yala ka taa malidenw lakana dɛ nin dunan ninnu cɛlen ka b'u ka jamana kɔnɔ ka na don da kelen min bɛ jugu bolo bi o de ye MINUSMA ye an sera ka 10 janvier kɛlɛ wuli an sera ka taa ni barikani o kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ contribuera kɛlɛ in na min bɛ yɛrɛwolo kɔnɔ min tɛ yɛrɛwolo kɔnɔ min an ye kɔnba in daminɛ o parce que mouvement caman de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ yɛrɛwolo ye minnu n'an tɛ ka continuer bi an ka tigɛrɛba fɔ bɛɛ ye dɔ kɛ pour que kɛlɛ in bɛ se ka nin jaabi sɔrɔ wallahi nin ye c'est la résultante d'un effort collectif o de an b'o jaabi de kɛnɛ kan bi donc ni ko ɲana a bɛ fɔ k'a tigi ka ca quoi mais nin ko in ɲana wa nin tigi ka ca nin ye maliyɛn bɛɛ de ta ye ka bɔ sanfɛ fɔ duguma bɛɛ de sera k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ni kɔnba kɛ o de la ni victoire d'étape ninnu sɔrɔla mais étape wɛrɛw bɛ ɲɛfɛ tugun accord d'Alger b'o la MINUSMA b'o la franc CFA b'o la et surtout u bɛ tɛmɛ min fɛ k'a bɛɛ sɔrɔ n'o ye souveraineté culturelle ye u ka kanw an'u ka programme kirikaraw k'olu ta k'olu sigi an kan k'olu de bɛ anw minɛ jɔnya juru la fo an ka sɔn ka to jɔlen de pour que nin bɛɛ ka kari ka bin o de y'a to Sidiki ko k'an ye 10% de kɛ walayi an ye 10% de kɛ restons résolus restons déterminés mobilisés jusqu'à la victoire finale et a fanga b'an bolo a ɲɛmɔgɔw b'an bolo bi minnu fana jɔra donc o fana ye tiɲɛ o yɔrɔ ka fɔ a bɛɛ ma ɲi dɛ tout n'est pas rose mais wallahi jamana ɲɛmɔgɔw u sɔnna ka jɔ n'u sɔnna ka jɔ o foliba jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka ɲi k'o foli kɛ o ye tiɲɛ an ye président colonel Assimi Goïta ka folikan mɛn a ɲɛsin diinɛtigiw laadatigiw dugulenw maakɔrɔw ma ani jamanaden bɛɛ ma an ye kumanin dɔ mɛn a la an ma o faamu dɛ min ye kiri bunakun ye président Assimi Goïta ko ni minɛli bɛ kɛ ko bɛɛ bɛ se ka minɛ dɛ ko ni mɔgɔ min dɔgɔnin yera a la Assimi Goïta hali ni e yɛrɛ dɔgɔnin yera a la a minɛ quoi malidenw ko o de quoi wallahi ala jamanadenw ko o de fɔra dɛ ni laxisme kɛra parce que les différentes formes de corruption sont connues ni a bɛ ka tɛɲɛnante kuma la o ka jugu hali ni min yɛrɛ bɛ k'a kɛ wallahi décret kelen ni mercredi Assimi Goïta an bɛna a sira di ma o y'a fayida ye quoi tout t'a la ta t'a la wallahi ala kalo 3 an bɛ ɲɔgɔn ye quoi ka yuruguyurugu bilan fɔ Assimi Goïta décret kelen ko ni mercredi ko Assimi Goïta ye décret ta ko ka lanceur d'alerte créer Mali kɔnɔ o dɔrɔn ni mercredi min bɛ rattaché service de renseignement colonel Modibo Kone ani ministre de la justice Mamadou Kasogela ka yamaruya d'u ma quoi yamaruya min b'u bila dɔrɔn u ka se ka appareil ta minnu bɛ kɛ lunettew la u bɛ kɛ chaîne la u bɛ kɛ boucle la u bɛ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la pour que ka taa mɔgɔw espionner ka taa ka kibaruya ta ka na n'a ye mɔgɔ min bɛ yuruguyurugu la jamana kɔnɔ wallahi ala u b'a bila sisan ka minɛnw kuru ka nimisa kalo 3 an b'an sigi k'o jaabi lajɛ wa suya tɛ dɛ an bɛ Paul Kagame min fɔ la a ye taa ɲininkali kɛ Wuranda ko Wuranda yuruguyurugu kɛlɛla cogo di n'i ye 200 sin polisikɛ la Wuranda circulation na a bɛ tigɛ dɔ tigɛ i tulo kɔrɔ i ni sen tigɛ de bɛ taa fo k'i sa i t'a kɛ tugun parce que a b'a bisigiya ko est-ce que dɔ bɛlɛnnen tɛ yan fɛ k'an filmer a b'o de miiri quoi mɔgɔ tɛ bɔ kojugu la gansan dɛ ala ko adamaden de ko ka d'a ye n'a ka danfɛn bɛɛ mais a ye jahanama dilan ye o bagabagali min dɛnnen don kɛrɛfɛ o de b'a to mɔgɔ caman min ba kojugu caman ma sinon ni jahanama tɛ mɔgɔw tun bɛ tɛmɛ n'a ye dɛ. An balimaw a bɛ ɲini ka na kalo 2 ɲɔgɔn bɔ bi an ka jamana foroba nafolo juguyalibaw kɛlɛli kulu min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko pôle économique et financier du Mali ninnu tun ye nɔbɔli kɛ maa dɔw la i n'a fɔ jagokɛlaw yɛrɛw ka kuluba min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o ye Youssouf Bathily ye ko o Youssouf Bathily min bɛ Bamako kasobonba la maison centrale d'arrêt de Bamako MCA ko a jirala k'a fɔ
Ibrahim Boubacar Keita tun ye ŋaniya min ta waati min na a tun bɛ fanga ɲɛmɔgɔya la an ka jamanadenw waati min na bana nana ɲɛsiw ma ko ka jamanadenw latanga bana jugu ma o latangali min kuma fɔra walasa minɛnw ka se ka san Isu Bacili yɛrɛ bɛ kulu min ɲɛmɔgɔya la n'o ye Chambre d'industrie du Mali ko ninnu de sugantira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka nafoloba de bila ko ka taa minɛnw san minɛn minnu bɛ kɛ sabu ye ka bana duga bana kana se ka dankari malidenw na o wari min dira ko nafoloba de tununa an ka jamana foroba jigiɲɛ ka nafolo bɔli kɔfɛ ka di jagokɛlaw ma n'a ma ɲɛ nafolo in kɔni tununa maa min tun ye jagokɛlaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba ye o de ye Isu Bacili ye halisa an bɛ don min na bi a bɛ Bamakɔ kasobonba la jagokɛlaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba don nga kunnafonidila min ka fasiri bɛ an bolo kɔrɔ bi o de ye Jakarija Sanogo ye Jakarija Sanogo ko an ka jamana sɔrɔ tigiba dɔ fana bɛ yen n'an ko a ma ko Manju Senpara o Manju Senpara in n'a dɔnnen don maa caman fɛ Mali kɔnɔ ko ale de ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmɔgɔba dangan fɔlɔ ye ko Chambre de commerce du Mali de kalifara ale la kalo 3 ɲɔgɔn ko nin kɛra u yɛrɛw ka ɲɔgɔnɲɛba de kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen Manju Senpara de kɛra an ka jamana jagokɛlaw ka kuluba Chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmɔgɔba ye nɔnabila sira kan an ko min ma ko président par intérim de la CECIM kunnafonidila y'a jira k'a fɔ Manju Senpara sugantili min kɛra k'a yɛrɛ tun ye wuli kajɔba kɛ dana in kɔfɛ ani Mali jamana julaw caman de wulila ka taa Laginɛ jamana kan ko hakilijigi bolo ma hali décembre kalo tile 21 Laginɛ yɛrɛ julaw ka jɔafiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de tun sigira n'an ko a ma ko 2e édition du salon de l'industrie de la Guinée o kɛnɛ kan ko Manju Senpara ni Mali jagokɛla ɲɛmɔgɔw caman taara nin kɛnɛ kan Isu Bacili nɔnabila min kɛra ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Manju Senpara de ye Isu Bacili nɔnabila nin kɛnɛ kan kalo 3 ɲɔgɔn ko ninnu taara hali kɛnɛba wɛrɛ ka Laginɛ min nɔbɔra walima min jujɔna kabini décembre kalo tile 8 4e édition de la foire internationale de la Guinée k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko maaw k'a dɔn k'a fɔ Manju Senpara sugantili min kɛra ka kɛ jagokɛlaw yɛrɛw ka kuluba ɲɛmɔgɔ ye hali ni a y'a sɔrɔ nɔnabila waati kɛrɛnkɛrɛnnen de dira kalo 3 ɲɔgɔn k'a taara Laginɛkaw ka lase min kɛnɛ kan nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko Mali jamana jagokɛlaw de tun welela Laginɛ jamana kantigiw fɛ ko Manju Senpara sugantili min kɛra ko nin bɛ tali kɛ u yɛrɛw ka sariya sɛbɛnw de la ko n'i ye Manju Senpara in lajɛ min ye an ka jamana usines ye bayɛlɛmali bombaw joli Mali kɔnɔ ko Manju Senpara bɛ caman dɔ nin na k'a ka dɔgɔ Maliden na bi min bɛ se ka jagoko ani julaya yɛrɛ ɲɛfɔ Manju Senpara ye ko Mali cakɛ bondaba caman de bɛ bi o bɛɛ de ye Manju Senpara ta ye o Manju Senpara min sugantira ka kɛ Isu Bacili nɔnabilaba ye ale min tun ye u yɛrɛw ka tɔnkulu ɲɛmɔgɔba dangan fɔlɔ ye ko hakilijigi bolo ma novembre kalo tile 23 tɛmɛnen Maliden minnu hakili b'a la Chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmɔgɔba Isu Bacili minɛli min kɛra ka taa Bamakɔ kasobonba la ko nin bɛɛ de sɔrɔla an ka jamana sɛgɛsɛgɛliba kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don suɲɛni walew ani yurukuruku walew fo ka se jamana foroba nafolo juguyali o danganɛmayali ma an k'o de ma ko bureau du vérificateur général ale ye sɛbɛn gafe min bɔ san 2022 ka taa di jamanakuntigi Asimi Goita ma o baara minnu daminɛra ko nin bɛ tali kɛ o de la ko Isu Bacili kɔni bɛ yɔrɔ min na bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ nɔminɛli min b'a nɔ la o bɛ tali kɛ fond de Covid-19 ko Ibrahim Boubacar Keita tun y'a laɲini minɛ minnu ka san ka di Malidenw ma walasa bana in kana se ka dankariw la ko wari minnu bɔra o nafolo ninnu de juguyara ni minɛ kunbɛ Isu Bacili la ko nin de y'a minɛ kun ye fo ka se bi ma kunnafonidila Jakarija Sanogo y'a jira k'a fɔ maa tɛ se ka kala tura la k'a fɔ wari min tununa ko Isu Bacili de ye wari ta ka da k'a bɛ fɔ min ma sariya bolo ma ko présomption d'innocence yani kiri don cɛ o kɔni bɛ Isu Bacili kan nka Malidenw walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni kɛ nin ko la Isu Bacili kabini a minɛra an ka jagokɛlaw yɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jago dɔndɔni feerelaw tun ye hakilina di k'a la o kɔrɔfɔ ninnu dɔw filɛ kabini nin Bacili yɛrɛ sigila est-ce que a sera sugu kɔnɔ yan fɔlɔ a ma se sugu kɔnɔ yan commerçant t'a dɔn n'a kun ko wula ko commerçant k'o régler commerçant t'o régler dɛ parce que jagokɛla denmisɛnw jatelen t'u bolo u bɛ ka goro minnu jate goro ninnu ka taa olu ka datugu import-export ka datugu an kɔni commerçant tɛ an tɛ datugu dɛ n'u nana k'an ka datugu b'an sɔrɔ o ɲɛ yan dɛ. Aboubacar Sidiki Senpara bon au grand marché de Bamako. Isu Bacili ni justice o min bɛ se commerçant ka sugu datugu ma an kɔni ka foyi t'o la Isu minɛna o a bilala o b'a ni jamana de cɛ n'i m'a dun kɛ i bɛ se k'a minɛ wa aw de ko Malikura fana tɛ taa nin kɔ dɛ ni min ye min dun a y'a to o fana ka taa o hakilila yira o ka taa o ko fɔ a ka taa yɛrɛ jɛyali kɛ o de ka ɲi nka ni anw ka sugu datugu nin gɛlɛya tile in na madara hali ni président yɛrɛ bɛ se ka anw ka Mali sugu datugu
maa si dɛtɛ si t'a datugu bɛɛ ka taa i ka baara la cogo min ka di ye maa si ka nasɔngɔ ti bɔ i su Bacili kunna voilà olu de y'u b'a a ɲɛ dɔn ni ɲɔgɔn cɛ ye an kɔni ye darimɛ ɲininaw de ye voilà ala sago i bonya b'a la an kɔni bɛ min sɔrɔ k'a f'i ye o y'o ye. o b'a yira ko jumadon an bɛ baara kɛ wa. jumadon fo k'a ɲɛ hali juma min da o kɔ kan anw t'a bila yɛrɛ an b'a bila ka da mun kan mais Isufu Bacili minɛni ni an ka sugu datugu bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa han n'a fɔra k'i nɔ minɛ na justice fɛ bon ne sigilen filɛ nin o mana ne nɔ minɛ o i b'a sɔrɔ ne nin t'a la ne ma fɛn kɛ de o olu ko Mali kura dɔ fana tɛ se ka foronto dun ni walida ye dɛ bɛɛ ka t'i ka acte justifié o de ne hakili ala sago i bonya b'a n'a fɔra ko Mali c'est comme ça ni se kɛra hali ne yɛrɛ ma o kana n yɛrɛ nɔfɛ n bɛ yan mais ne b'a dɔn ne ma fɛn kɛ o ni n'a nɔ ma yara salamu lafiya an ka sugu datugu mun na a bɛna nasɔngɔ de d'aw ma a kɔni tɛ datugu bi a tɛ datugu sini ala sago i bonya b'a maa si kana datugu fana. Ousmane Kamate ne ye jagokɛla misɛnman ye n bɛ église ba kɔfɛ yan bon ni mɔgɔ min na kiri bolo ni kiri ma tila ka baara la ne bolo kɔni jagokɛlaw man kan k'u ka baara bila fo kiri mɔgɔw ka tila ni kiri mɔgɔw tilala k'a fɔ a nɔ t'a la an bɛ se ka wuli k'an ka hakɛ ɲini an ka patron nɔfɛ mais ni kiri mɔgɔw ma tila bɔn ka wuli an yɛrɛ ma ten k'an bɛ taa an bɛ ban baara ma bon ne m'o kun ye quoi jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an kɔni ne kɔni ka avis ye min ye jagokɛla denmisɛnninw bɛɛ ka to kiri tigilamɔgɔw kɔ o ye ne ka hakilina ye. o b'a yira ko jumadon an bɛ baara kɛ wa. anw kɔni an bɛ baara kɛ parce que ni kiri tigilamɔgɔw ma yira an na k'a fɔ a jo b'a la ou bien a jo t'a la an b'an ka baara kɛ pour que pas. Umar Kone de ye ka sugu datugu dalila jumɛn na. a ko Isufu Bacili k'a minɛra ko sugu kan ka datugu walasa k'a dɛmɛ. k'a dɛmɛ dalila jumɛn na minɛna critère min na an t'o dɔn u k'o fɔ a minɛ kun n'a minɛna k'a ye wari dun an t'o wari ko kalama parce que wari in kan ka kɛ mun ye an t'o dɔn mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen coronavirus wari 18 de kun ka di mɔgɔ ma. sugu maliyɛn kɛ sugu kelen maliyɛn sugu kɔnɔ mɔgɔw dɔrɔn de ye maliyɛn ye maliyɛn kelen o kelen a wari bɛ min an si m'a sɔrɔ dɔ k'i bolo wuli sugu kɔnɔ n'i ye dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ a la mun bɛ taa ɲini o kɛlɛ la o fana an y'an baw ka mɔnifilen ci yan mun t'i ɲini o la ne ka yeta la anw da donna kuma t'o ye k'u ka kɛlɛw kɛ u yɛrɛ ye an ka sira t'o la. o b'a yira ko jumadon an bɛ feere kɛ quoi. ayi bien. an kɔni ye jagokɛla ye mais n'u ma fɛn fɔ an ye an bɛ datugu an bɛ ka mɛn ko dabɛtugu tɛ ka sɔrɔ fɛn ma fɔ an ye yan u bɛ fɛn fɔ an ye de an bɛ datugu ni kun min ye mais n'i ye fɛn fɔ mɔgɔ ye u bɛ datugu n'o kun ye kɛ mais fɛn fɔ an y'a fɔ an ye a minɛna an t'a minɛ kun don bon ayiwa u bɛna k'an ka datugu fana minnu bɛ k'an ka datugu u yɛrɛ ka bɔ ka na kɛnɛma kɛ komi an kɔni ye jagokɛla an bɛ sugu kɔnɔ bon n'olu fana jagokɛlaw de ye komi an cogoya o kana an bɛ kuma ni a bɛ datugu kun bɔ dabɛtugu kɛ mais n'a tɛ datugu kun bɔ kana dɔrɔn k'an ka datugu ten kɔni ayi o tɛ kuma ye dɛ kuma kɔni ye min ye jagokɛlaw a b'an sensibiliser an bɛ mais olu bɛ min yɛrɛ fɔ kabini ni Bacili yɛrɛ sigila est-ce que a sera sugu kɔnɔ yan fɔlɔ a ma se sugu kɔnɔ yan commerçant t'a dɔn n'a kun ko wula ko commerçant k'o régler commerçant t'o régler dɛ parce que jagokɛla denmisɛnnin jatelen t'u bolo u bɛ ka goro minnu jate goro ninnu ka taa olu ka datugu import-export ka datugu an kɔni commerçant tɛ an tɛ datugu dɛ n'u nana k'an ka datugu u b'an sɔrɔ o ɲɛ yan dɛ an tɛ datugu dɛ o kɔni n'a bɛ se k'o message las'u ma a y'o las'u ma an tɛ datugu dɛ an ma parce que a ma fɔ an ye n'u ye sira ma bonya kɔnɔ yanni juma cɛ k'an ka kuma an bɛ se ka kuma a kan cogoya min na ka jama lafaamuya cogoya min na o de ka ɲi mais dɔw ka t'u sigi dɔrɔn ko ɲɛmɔgɔ dɔrɔn ko ka sin ka datugu an ka ɲɛmɔgɔ ɲini u k'o jira an na kɛ Bacili tɛ k'i jɔ k'ale y'an ka ɲɛmɔgɔ ye parce que a t'an dɔn an t'a dɔn bon n'i tɛ mɔgɔ dɔ bɛ k'a ka datugu kungo la a b'a datugu kungo la ni kun min ye i b'o de fɔ an t'a dɔn ale t'anw dɔn an kɔni b'a ye k'a bɛ chambre kɔnɔ mais jagokɛla suguba kɔnɔ a bɛ min dɔn min b'a dɔn n'a kɛra sigi fana caman n'u ye mɔgɔ ɲɛ suguba kɔnɔ mɔgɔw ye o k'o fɔ an ye fana an k'o mɛn o tɛ yen o bɛ se ka taa datugu ten nɔ parce que Karisuma ye ɲɛmɔgɔ ye a minɛna a kɛra ɲɛmɔgɔ ye cogoya min na ale yɛrɛ b'o dɔn bon anw t'o bɛɛ détail ɲini mais chambre ɲɛ fɛn dɔ de ye a confisqué dɔw bolo k'u sigi a kunna yen nɔ an yɛrɛ bɛna ɲini jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ an bɛna se CNT yɛrɛ mɔgɔw ma u k'a lajɛ élection mana kɛ senna commerçant bɛ ka voter patente b'i bolo de ka voter mais u kɛlen bɛ ka bolo da mɔgɔ la an tɛ sigi dɔrɔn ka mɔgɔ dɔ ta k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɔ n'i y'o problème sɔrɔ k'an ka datugu an tɛ datugu dɛ n'an bɛ datugu u bɛ n'a kun de ye an b'a tugu kun min na an tɛ ba datugu ma f'a ka sɔrɔ kun b'a la quoi n'i ko ne ye ɲininka commerce lahala tiɲɛ na n bɛ se k'o fɔ parce que ne yɛrɛ fana ye jagokɛla de ye voilà ne filɛ nin ye dɛ san 26 patente de bɛ n bolo yan mais tile kelen da kelen ma chambre mɔgɔ si ye sugu kɔnɔ yan ko degun b'a kan an nana ɲɛɲini o de ye jago ye ne a b'an kunna n'a nana a bɛna hakilila ɲininkali kɛ ni ko wuli an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ b'an ɲɛ mais aw ko mɔgɔ ka y'aw kɔ mɔgɔ t'anw ɲɛ an tɛ se ka sɔn o ma dɛ o kɔni ye ne fɛlɛ k'a fɔ a ye. an balimaw Imam Mamudu Diko kunun do kibaru kɛnɛ kan an tun da sera ka
lahalaw ma a yɛrɛ tɔgɔ la kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ka se ka dɛmɛ ni magwɛnw don a hakilina ni a ka miiriyaw ma ko nunu y'a jira k'a fɔ barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen min jujɔnen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ kabini bi Alamusa an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don jamana dugukolo ko cɛbɔli ani jamana sɛbɛnfura ko hali kalataw labɛnni an ko a ma ko ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation n'o ɲɛmɔgɔba ye colonel Abdoulaye Maïga ye bi nunu ye barosigi min jujɔn ko barosigi min labɛn ko Imam Mahmoud Diko dɛmɛkulu coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Diko k'olu y'a jira k'a fɔ an ka jamana sariya sunba kura min n'o labɛnni bɛ senna k'a jira k'a fɔ ni maga kɛrɛw la furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'olu kɔni tɛna jɛn n'a ye o de senfɛ barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ na boloda anw fɛ Mali kɔnɔ k'olu tɛna y'a kɛnɛ kan nin fɔra olu fɛ waati min na kulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ anw fɛ Mali la nin ye parti politique kulu yɛrɛw faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba ye an ko min ma ko alliance jigiya kura ni o bɛ an ka jamana minisiri kɔrɔ dɔ ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ bi Useni Amion Gindo ninnu fana y'a jira k'a fɔ u tɛna ye nin baara la ko waati min na an ka furancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛla k'u bɛ sariya sunba kura de bila sen kan ani an ka jamana sariya caman de bɛ ko yɛlɛmaw ka don a la an ko min ma ko réforme politique institutionnelle au Mali Imam Mahmoud Diko kɔni lafasa kulu coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Diko olu y'a fɔ k'olu tɛna taa nin kɛnɛ kan ka d'a kan ni nin baara ninnu bɛ kɛ kɛwaati b'a la kɛmaw b'a la wa minnu bɛ k'a labɛn ninnu tɛ nin kɛnɛ in labɛnba ye ko n'i ye ninnu yɛrɛw nacogo lajɛ fanga la ka tila ka ninnu sen ye Mali sariya sunbaw ani Mali sariyabaw yɛlɛmali la ko nin tɛ se ka faamu ko an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'an k'a ma ko crise multidimensionnelle a bɛ san caman bɔ o min kɛra sabu ye bi hali kalataw labɛnni bɛna gɛlɛya u y'a jira k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi o dɔ ye kalata labɛnni nin dungo kɔnɔ ko gɛlɛya de bɛ Mali kan an ka jamana marabaw ka mara togoyaw ko tɛ maa hakili sigi min ye kiritigɛbaliya ye nin dungomaw sugantili k'u don jamana foroba baara kɔnɔ lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ bi fo ka se délitement de l'État o min bɛ fan caman fɛ ko nin bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmaaw ma wuli kajɔ kɛ ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ nin ko la k'u bɛ wuli de k'u bɛ an ka sariya sunba yɛlɛma ko ni a y'a sɔrɔ sariya sunba min taara février kalo tile 25 san 1992 ko maga bɛ k'a la nin t'a waati ye ko nin maa ninnu fana man kan ka maga la u ye nin sɛbɛnfura in de bila duniya ma ka bolo ka kabini janvier kalo tile 9 san 2023 k'olu kɔni tɛna ye bi barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ senna n'a bɛ kɛla an ka jamana minisiriso kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don kalataw baara lɔbɛ ma ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ko nin bɛ don hukumu kɔnɔ i n'a fɔ référendum o min baara kan ka nɔbɔ Mali kɔnɔ marsi kalo nata semasi maaw ko olu tɛna ye nin baara in na k'u b'a da duniya ma tulo kan ka da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko barosigi min bɛna kɛ hali ni a y'a sɔrɔ olu ka dɛmɛ n'u ka magwɛn bɛ Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmaaw ye nka ko siga tɛ min na olu kɔni tɛna don maafɛ janfa la olu tɛna don kulun kɔnɔ u tɛ kulun min danyɔrɔ dɔn alliance jigiya kura n'o ɲɛmɔgɔba ye Useni Amion Gindo ye ale fana y'a jira k'a fɔ an ka jamana sariya sunba kura min fɔra ko a bɛna yɛlɛma ko yɛlɛmali kuma min bɛ senna ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko k'o bila walasa malidenw ka se ka lafiya ko a mana tigɛ da o da la Imam Mahmoud Diko kɔni tɔgɔlakulu ni a jɛɲɔgɔnw a n'a limana minnu bɛ duniya dugukolo kan ninnu bɛ ka muruti fari min da ko malidenw kɔni bɛna jamanakuntigi min n'o ye Asimi Goïta ye jamanakuntigi min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye colonel Asimi Goïta de lamɛn n'a y'a sɔrɔ nin ko in bɛna taa ɲɛfɛ walima ni ɲɛ bɛna sɔrɔ a la ko nin kuma in yɛrɛ fɔra tɔnjɛkulu caman fɛ i n'a fɔ nous pouvons MBC i n'a fɔ tɔnjɛkulu min n'o welela ko Kel Ansar u n'a jɛɲɔgɔnw fana ye muruti farida association ɲumanyaso ko ninnu y'a jira k'a fɔ u da tɛna don a la association Apidom ko ninnu fana y'a jira k'a fɔ ni barosigi min bɛna kɛ bi Alamusa donya la k'olu da tɛna don nin ko la malidenw yala an tɛ seereya dɔw lamɛn wa ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye ŋaniya min ta kalata baaraw hali référendum
ka kɛ i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ sariya sunba kura kɛ o min fɔra ko yɛlɛma bɛna don la ka se kalata baaraw ma furancɛ fanga yɛrɛ hakilina ni miiriya minnu b'a la maa dɔ sɔrɔla Mali kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'a la maa dɔ min dɔnnen don kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fɛ hali ni dɔw b'a jira k'a fɔ kumaw bɛ bɔ a da kuma minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ ka tabiyaw ani an ka jamana sigikanw sɔsɔ waati dɔw la wa hali denmisɛnw ka kulu min ni jamanadenw caman b'a joona san 2000 ni san 18 ninnu tun ye Soumaïla Cissé nagakɔrɔmaw ye an ko kulu de ma ko collectif pour le développement de la République olu ka kuma lasela Mohamed Yusuf Bachili n'u ko a ma ko Rasbat ale bɔra ka dantigɛli kɛ ni kungoko kibaruya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Rasbat ye kuma min fɔ ka kɛɲɛ ni labɛn min bɛ senna ka ɲɛsi an ka kalata baaraw ma yala a bɛna kɛ wa a tɛna kɛ wa a ko bɛ lahala jumɛn na o kɔrɔfɔ ninnu filɛ nin aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan président min bɛ nalen a bɛna sɔrɔ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ a dingɛ ni Jibrila yɛrɛ tɛ hali ni tɔrɔsi jɔ i t'a dan ye wallahi foyi de tɛ yen 2023 impôt bɛ ɲini ka minɛ ka ban an bɛ ɲini ka don 2024 kɔnɔ a ye douaniers ɲininka a ye commerçants ɲininka an ye marakaw de ye an bɛ sugu kɔnɔ a ye taa commerçants ɲininka les impôts de 2023 u bɛ ɲini ka dɔw ka 2024 minɛ o la wari tɛ yen fɛn bɛɛ jɔlen don donc président min mana na i bɛ juru fɛn fɛn jamana bɛ ka ta bi UEMOA kan a juru bɛ ka ta ka juru kɔrɔ de sara o de laban bɛ don o don État ye 30 milliards ta marché kan ye 45 milliards ta i tɛ k'a nɔ ye a bɛ ka ta ka juru kɔrɔ de sara juru tɛ ka ta ka don ko kura la a bɛ ka ta ka juru kɔrɔw de sara y a rien donc ni mɔgɔ min nana président la ni natɔ ye layidu ta n bɛ nin sira hakɛ dilan n bɛ nin ekɔliso hakɛ jɔ n bɛ nin baara hakɛ di mɔgɔw ma n bɛ lakana sabati nin wagati kɔnɔ n bɛ nin sɔrɔsi hakɛ ta n bɛ nin polisi hakɛ ta n bɛ nin ekɔli karamɔgɔ hakɛ ta n bɛ nin dɔkitɛri hakɛ ta i ŋaniya ka ɲi dɛ e b'o jate kɛ ka bɛn wari min ma o ka sɔrɔ i kana sɔrɔ gɛlɛya tɛ yen i tɛ juru wɛrɛ sara ni mun bɛna dɔrɔn i b'o don jɔli la mais n'i nana sɔrɔ juru wɛrɛ bɛ yen e tɛ se ko kura jɔ n'i ma juru kɔrɔ sara donc i ye layidu min ta o layidu la waleyali wari i bɛna t'o kɛ ka juru kɔrɔ de sara o bɛ n'i dɛsɛ layidu timɛli la layidu wagati jamanadenw bɛ bɔ k'i tun ye layidu ta ɲɛ i ma se k'a timɛ o mun kɛra buwa la an bɛ tila ka kari kɔnɔna minɛ coup d'état wɛrɛ bɛ na le CDR on a l'obligation ka candidat bɛ jagoya k'u kana nkalon tigɛ an ye fɛn tɛ jamana kɔnɔ layidu kana ta mɔgɔw ye ni ye layidu ta kɔngɔko ye a bɛ tugu i kɔ ni ye layidu ta mɔgɔ min tɔɲɔnen don a bɛ tugu i kɔ ni ko mɔgɔ min bɛ déplacé len bɛ n'i ye n ta n b'i ka dugu sécuriser a bɛ vote ye mɔgɔ min ni sira ko gɛlɛya ye kasara sama n'i ko n ta n bɛ sira dilan a bɛ vote ye a wari tɛ yen fɛn min wari tɛ yen an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye il faut qu'on oblige les politiciens à dire la vérité ɲinan élection c'est comme 92 minnu bɛ anw si la wagati u b'a dɔn 92 programme si kun tɛ ni nana mɛ nin kɛ mais démocratie de renforcer Alpha Umaru Konate an y'a ta k'a la nin élection fana b'o de la coup d'état kɛlaw ani minnu tɛ coup d'état fɛ an bɛ ɲɔgɔn na de ɲinan kala y'o de ye il faut pas avoir peur de le dire ɲinan campagne kan ka k'o de ye parce que cɛw cɛ nana k'a fɔ ko i bɛ so jɔ o y'a sɔrɔ soubassement bɛ yen ni soubassement bɛ yen aw bɛ se ka campagne kɛ ni ne nana n b'a kɛ villa ye ni ne nana n b'a kɛ étage 1 ni ne nana n b'a kɛ étage 2 ni ne nana n b'a kɛ R+4 ye aw bɛ se ka ɲɔgɔn fɔ o y'a sɔrɔ soubassement bɛ yen kaban mais quand il n'y a pas de soubassement c'est pas le moment de dire que ni nana n bɛ R+4 kɛ soubassement yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ an ka bɛn o de kan n bɛ étage 2 soubassement kɛ n bɛ étage 3 soubassement kɛ an bɛ bɛn o de kan. Certains veulent faire le soubassement d'un état dictatorial, d'un état putschiste, familial, clanique. D'autres faire qu'un état démocratique de quai. En gagne quoi de quelqu'un. Sans bis la démocratie, 3 coups d'état, qu'est-ce qui n'a pas marché? Pourquoi? Après une démocratie, t'as coup d'état t'es blé. Sans bis la coup d'état ça va kera. Il est temps qu'on s'arrête de regarder monde mania. Pourquoi? Coup d'état ça va kera. Mouna coup d'état ou t'es blé. O kɛlɛ de kan ka kɛ ɲina n'o tɛ ni nana mɛ nin kɛ aw ye mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a kɛ hali ni ŋaniya ka i tɛ se i bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ jamana kɔnɔ wa ni layidu wagati sera n'a ma timɛ mɔgɔw bɛ tila ka bɔ tuguni ko layidu ma timɛ an ka kare kɔnɔna minɛ a kɛra kan camantigi ye an ka gɛn o fana bɛna kɛ M8 ye coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ o fana la yan donc il faut qu'on impose ça qu'on impose que les candidats aient le courage de dire wari tɛ rappelez-vous Alpha Umaru Konate Muntaka Tall Mamadou Konate
Quand ils arrivaient, ils ont tous dit que Djamanate 23 Zamoussa a bêti. Personne n'a promis quelque chose. Tous les débats étaient sur la démocratie, l'état de droit. On est la campagne là. Ni promessi ko kuno, bekata YouTube ka le débat Alpha Mor Konare Modou Konate. Modou Konate promessi minga économie na Moshimata bébé Alpha de ko parce que c'était la démocratie à la vogue, les droits de l'homme, les libertés. C'est ce qui a prévalu. Maintenant mot de Konobi, il faut qu'on impose. Gloferlat c'est ka boire allemand une promotion qui a tissé. C'est pas possible. Atsega ke. Donc nous devons imposer ça. Atena era made, avait imposé des au en détail. Ça doit être une élection de bataille des valeurs. On doit être capable de dire join. Join ben in tabolo la fini mbala otede, mamba otede, atire borami, anala sira John fait. Mumu suudu, ko de ira jamala. Sinon zonta ira fo jamala. Mo chedi jamala ko ezoi. Mo chedi de jamala ka fo ko na yenta me dictature ke. Mo chedi de jamala ka fo ko na yenta ko être républicain. Bébé ta fo ko nyodi. Non on débat de join. Dieu ne coup d'état que Dieu est coup d'état provoqué, Dieu est coup d'état la demain, Dieu est coup d'état face à Malikono, Dieu est coup d'état Mirinaï, Malikono. Nous devons être capables d'imposer ça comme débat. C'est ça la vérité. Namo Kedurambadje, on va rater l'élection. Donc, alors qu'on Mirinouman Dama, ni avant-gouye, ni n'en connaît à Boudika. An n'engara Mouga Sabaye, Anga Sanga Klinako, ou de Kade Alain. Tu vous fais quoi dans les féminins, quand a fembla. Idaleme femina ko jama no kere tati yere. Jamais on est esclave de personne. Ante togni ante sangani hakina mimbe anna. Amod la fasa. Ala ko mirina do am. Ala ko mirina dama. Ala ka élection ke basiki kono. Ala ka ke jeleya kono. Ala ka ke klenia kono. Ala ka to ka wolo jamana kurala. Jamana minna be hakli sigi. Jamana minna be jigi sigi. O miri ɲuman mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka an kunsɛ o ma a miri ɲuman mana kɛ maaw ma Ala ka dusukun don an na a miri ɲuman mana kɛ taabolo ye Ala ka an ɲɛsin o taabolo ma an si kelen tɛ se Ala ka an kan bɛn Ala k'an fara ɲɔgɔn kan Ala ka jamana Ala ka basigi o de tun b'an bolo. An balimaw a jira la Mali kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ko ni a y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn faamu ani bɛn ni kanabila bɛɛ cɔngɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a tɛ taa maaw yɛrɛw ka hakili falen falen o hakili falen falen tɛ taa ni faamuyali ma kɛ diinɛw ta sira la hadamadenya o boli sira ani maaw yɛrɛw ka sigili jamana kɔnɔ o bɛɛ ɲɔgɔnya walew ko kuma dɔ de bɛ senna an ka jamana kɔnɔ kuma min kɛra sabu ye ka ɲɔgɔn faamuyaba de nati malidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an k'o de ma ko laïcité o laïcité in an ka do kibaru tɛmɛnen ninnu na min ye Mahamadu Wage an ka makɔrɔba don ale tun bɔra ka ɲɛfɔli jɔnjɔn k'a la o laïcité kun kan ko kibaruya la sibiri tɛmɛnen an ka jamana kunnafonidilaw tɔgɔla bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mandekura ko alisilamɛw ka tɔnjɛkulu caman de tun ye wele bila laselikɛlaw ma kibaruya jɛnsɛn bolo ma ka kɛɲɛ ni nin laïcité kun kan ko kibaruya in ye an ka jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni a y'a sɔrɔ jamana marabolo ɲɛmaw kɔni ma ɲɛfɔli jɔnjɔn k'a la nka an balimaw caman de y'a ɲini bi ko fɔ ka Mali bɔ laïcité jamana de la ka Mali kɛ alisilamɛ jamana ye min ye diinɛ wɛrɛ maaw ye fɔ ka se bi ma an ma olu fana ka dantigɛliw mɛn nka a dogolen kɔni tɛ mɔgɔ la bi tigɛrɛnsuɲali kumaw caman de bɛ ka fɔ taabolo wɛrɛ maaw ma o hukumu de kɔnɔ min ye Mahamad Kimiri an ka jamana kunnafoni lase bon min bɛ diinɛ lase an ko ma ko radio danbe o ɲɛmɔgɔba ale de tun ye nin don in kalanfa ye sibiri tɛmɛnen ni laïcité ko bunakun kibaruyaw kan a nana ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn wa. An bɛna kuma fɛn min kan laïcité yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye parce que n'an ma o yɛrɛ lakali fɔlɔ a bɛ i n'a fɔ i bɛ ba tigɛli daminɛ a cɛmancɛ la laïcité a kɔrɔ ye di n'i ye tubabukan yɛrɛ lajɛ a bɔra fɛn dɔ de la a bɔra le mot laïcité a bɔra fɛn jumɛn na a bɔra latin de la latin o tɛ dɔwɛrɛ ye laicus ɔ n'i ye latin in fana lajɛ o fana bɔra jumɛn na o fana bɔra grec de la laikos o bɛɛ interprétation b'u dan ma nka fɛn min n'o bɛ bɛɛ lajɛlen bolokɔrɔ bi n'an k'a ma encyclopédie
n'an donn'o kɔnɔ o la n'a jaabi don internet kɔnɔ i b'a ye o bɛ laïcité kɔrɔfɔ cogo di a ko laïcité o ye système ye fɛn min n'a bɛ église a wagati église tɛ dɔwɛrɛ o ye diinɛ ye a bi o bali fɛn min ye jamana a mara ye kelen a bɛ tila k'a bali jamana ka baarakɛbolo n'an k'a ma administration a b'a bali o la ka tila k'a bali jumɛn na tuguni fɛn min ye ale kalan bɛ organiser cogo min c'est un système qui exclut les églises de l'exercice de tout pouvoir politique ou administratif et spécifiquement l'organisation de l'enseignement. Encyclopédie Ramano Ira. Otma Muntatora Dine. Mara Inimborola. Administration Inimborola. Ali Kalami Venendo Beke Inimborola. Otma Dmembe Ebolo Jamana Konobi. Dorete Kafo Anye. Anga Jamana Nunkonoko laïcité. Ka Korae Beki Take. Fanga ka kile dine beni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si kana si bali itala dine min ka ca o kana imposer tɔw kan c'est-à-dire un système dans lequel l'exercice du pouvoir n'est pas autorisé par l'autorité religieuse o min filɛ nin ye o tɛ sababa ye parce que laïcité kɛra fɛn ye min bɛ min arranger o b'a fɔ ten nɔ n'o tɛ n'i y'a ta kɔrɔ yɛrɛ ma a kɔrɔ t'o ye o ye kelen ɔ n'i y'a ta anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ sa an ka don a la anw ka jamana tiɲɛ yɛrɛ la a donna cogo min anw fɛ yan an b'a fɔ a don cogo man ɲa kosɛbɛ kɔrɔlenw de b'anw bolo yan jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i t'i bolo da i ka kɔrɔlen de kan ka sɔrɔ i ka jamana sariya sunba ka sɔrɔ k'o dilan anw de ye histoire la anw de ye fɛn yira bɛɛ lajɛlen na constitution tun bɛ Mali kɔnɔ yan à partir de 1236 la constitution du Mandé ou la charte de Kouroukanfouga texte baw bɔra an fɛ yan diina la o bɛɛ lajɛlen an y'a ye k'a daminɛ indépendance la ka na se an filɛ an sigiyɔrɔ la maa o maa ko k'i bɛ constitution in dilan fɛn fɛn y'a dilan a si mi i kɔ sɛmɛni na ninnu na a bɛɛ ye jumɛn ta Faransi ka constitution ma dɔwɛrɛ kɛ on a plagié la constitution de la métropole n'i dun y'a lajɛ réalitéw tɛ kelen ye fɛn dɔw ye olu don u ta la o ma kɛ anw fɛ yan o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn n'i b'a ta tiɲɛ ye a kana kɛ tiɲɛ jugu ye mais anw ta kɛr'o de ye bi anw ye tiɲɛ jugu de ta parce que a bi don Faransi kuma min a y'a sɔrɔ min bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'o dɔn peut-être an bɛna don o la réponse fɛnw kɔnɔna la ɔ ni anw taar'o ta anw k'a fɔ k'an bɛ yɛlɛma dɔɔnin don constitution tɔw la k'an jigi da o kan a bɛ gɛlɛya dɛ loi min yɛrɛ ye laïcité sigi Faransi c'est la loi de 1905 n'i y'o loi lajɛ la cette loi dans son article 2 o bɛ mun fɔ la République ne reconnaît, ne salarie et ne subventionne aucun culte. Jamana, a tɛ diinɛ si dɔn wa a tɛ sara jɔ diinɛ si ɲɛmɔgɔw ye ani diinɛ si ye wa ale dɛmɛ a t'o don diinɛ si ye mɔgɔ min ka laïcité sigira o kan n'anw taar'o ta anw dun ka jamana an b'an disi gosi ko jamana ye diinɛ jamana ye o tɛ fɛn dɔ ye o tuma n'a ma ɲa o bɛ kɛ laïcité ye o ye laïcité jumɛn ye nanzarakan la an b'a fɔ min ma laïcité athée laïcité anti-religieuse anw y'o de ta anw ka jamana dun dɔnna ni diinɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔ fo ka fɔ ko perepere latigɛ mɔgɔw y'o k'o faamu laïcité min bɛ anw fɛ yan n'o ye Faransi ta talen ye tiɲɛ la a n'an ka histoire tɛ ɲɔgɔn ta a n'an ka foyi tɛ ɲɔgɔn ta o tuma n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a dɔn
laïcité a ye kɔlɔlɔ min na anw fɛ fɛn jumɛn ka gɛlɛ ali alakira sallallahu alaihi wasallam ka fanga to a bolo de a sera k'a ka laɲiniw sɔrɔ wa ou bien k'a to kɛrɛfɛ de a y'a ka laɲiniw sɔrɔ minnu bɛ wajulu la silamɛw a y'aw ɲin bɔ politiki la politiki t'aw ka fɛn ye kuma caman caman n ko nanzaraw ko ten tout ce qui se fait sans toi se fait contre toi fɛn o fɛn n'a kɛra i kɔ a bɛ k'i kɔ kan anw k'an sigi k'a fɔ an da tɛ politiki la an da tɛ foyi la ni élection sera on devient des bêtes électorales wariw ni fɛnw de bɛna ɲini ka di a ye vote an ye a ye hakɛ ta donna ta a bɔra tan n'o banna kabakaw k'a ɲin bɔ a la a dun mana ɲagami a ye ɲɔgɔn wele a ka taa dugawu kɛ misiriw kɔnɔ n badenw wagati sera sa jamanaden a k'a ka place dɔn wagati sera a k'a dɔn fɛn min b'an gérer an bɛ min ɲini politiki mɔgɔw fɛ n'an ma ɲɛ a bɛ constitution dilan a dun dilanna laïcité tɛ kelen laïcité caman de bɛ yen n'i y'a ta mais a juguman o ye anw ye min ta ye n'o tɛ n'i ye jamana damadɔw bɛ yen an ko jamana min ma la Suisse o ka constitution bɛ daminɛ ni kumakan fɔlɔfɔlɔ min ye o ye ala tɔgɔ ye au nom de Dieu le tout-puissant la Suisse n'an bɔra yen an ka Irlande ta olu ka constitution a préambule o b'i sɛmɛ jumɛn na au nom de la très sainte trinité n ko ye diinɛ dɔ de ye an ka alimanw ta alimanw ka constitution a préambule bɛ mun fɔ devant Dieu et devant le peuple allemand ala ɲɛkɔrɔ ani mɔkun ne ko réforme na ya n'an ka lajɛ la glorification du nom de Dieu dans notre constitution an ka ala tɔgɔ don an ka constitution na mankan wulila a don salle kɔnɔ non le pays est laïque mais n ma se k'a faamu a fɛn o fɛn filɛ n'i ko a ma ko kafiri don a bɛ kɛlɛ k'i fɛ o bɛ kɛlɛ k'i fɛ le pays est laïque non o tɛ se ka kɛ i b'a fɔ anw tɛ diɲɛ kɔnɔ laïcité wɛrɛw bɛ ka kɛ cogo min anw t'o kalama an ka pays scandinave dɔw lajɛ ye min ye la Suède o bɛ yen danois ka constitution na il tɛ se ka kɛ roi ye tu ne peux pas pour être roi il faut être chrétien kelen protestant fila et luthérien i tɛ kɛ masakɛ ye f'i ka kɛ nin i ka kɛ nin diinɛ dɔ tɛ wa o tuma anw bɛ fɛn kelen de fɔ a la taaɲɛ bɛ se laïcité bɛ se ka kɛ taaɲɛ ye fɛn min n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka taa sɔrɔ a kɔnɔ o ye jumɛn ye diinɛ a mago bɛ fɛn min na diinɛ bɛ se ka min kɛ a k'o k'a kɔnɔ laïcité kana kɛ ka bɛɛ lajɛlen an ka jamanaw lajɛ n'a y'i jaabi i b'i disi gosi k'a fɔ e ye gɔrijigɛni ye i bɛ se ka fanga ɲini n'a ye i b'i disi gosi ni fɛn bɛɛ i bɛ fanga ɲini n'a ye mais i tɛ se k'a fɔ k'i b'i disi gosi ko i ye silamɛ ye k'i b'a ɲini n'i ka diinɛ ye mun nana n'o ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛɛ sigilen don k'o lajɛ k'a fɔ jamana ye laïque an t'a ɲini k'a kɔrɔ dɔn sa wa anw fana ka politique mɔgɔw nin de b'u arranger ka jamana den ka bolo bira a ɲɛ la ka jamana nafolo ni jamana fɛn bɛɛ k'i sago ye donc n bɛ kuma jɔ yan. an balimaw an ka bi kunnafoni a bɛ fori kibaruya min kan an tun y'a jiraw la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki tɔn tun b'a fɛ min kɛra sabu ye ni malidenw yɛrɛw y'a dɔn k'a fɔ politiki ma don hali ni a yɛrɛ de y'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la k'ale sugantili min kɛra maliden limaniyalenw fɛ k'ale kɔni ma suganti Rassemblement pour le Mali RPM kulu maaw kɔni ma kɛ sabu ye k'ale kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o politiki kulu min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ hali ni Ibrahim Boubacar Keita fatura an ko dema ko Rassemblement pour le Mali RPM nunu tun ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ lasew kɛnɛ kan RPM yɛrɛ a tutigɛbaw ani
a tariku dɔnbaw ninnu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛw ka kulu de welela ko RPM pour tous pour RPM ninnu ka kɔrɔfɔ de kɔfɛ Musa Tembele min tun ye hali an ka jamana député bulon ɲɛmɔgɔ ba ye waati dɔ la o wasabulon min yɛrɛ nana kɛ sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri o hukumu de kɔnɔ Musa Tembele nana bɔ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye hali ni a y'a sɔrɔ kuma caman bɛ ka fɔ bi k'a ye janfawalew de ta Ibrahim Boubacar Keita ka parti politique kulu ma ko ale tun man ka bɔ a bɔra kun min na Musa Tembele ka daluyaw a n'a ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn walasa aw ka se ka faamuyali k'a la bi o gɛlɛyaw kama an y'a ye k'a fɔ parti bɛ degun dɔw kɔnɔ o degun fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an y'a ye k'a fɔ parti kɛɲɛnen don ka taa congrès la an ka parti bureau soba o mana sigi o sigikun ye san 3 ye o ka kan ka sigi wagati min kɔnɔ o ye san 3 ye an ka parti sigira san 2000 ani san 16 san 3 fɔlɔ o dafara 2019 n'o ye san 2000 ani san 19 ye parti ma se ka taa congrès la u ye san 3 kura wɛrɛ ta k'a fara o kan o san 3 kura ye o fana dafara octobre tɛmɛnen bureau min sigira san 3 kama o ye san 6 kɛ o y'an ka degun fɔlɔfɔlɔ ye degun filanan o y'an ka parti sariyaw sɔsɔli ye an yɛrɛ kumakan ye min ye n'an y'o kɛ bɛnkan ye ka don sɛbɛn kɔnɔ n'an ko ma statut ni anw yɛrɛ ka kan kɛ maa fɔlɔ ye k'o waleya olu kumakanw lafura k'a sababuya kɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ n'o de ka kan kɛ sababu ye parti kɔnɔdenw ka jɛ ka kɛ kelen ka bɛn kelen kan u y'o baaraw bɛɛ nagasi u y'o bɛɛ tiɲɛ k'a sababuya kɛ bi ni sariya tɛ yen bɛn tɛ yen surtout n'anw ko an bɛ fɛ ka jamana in mara n'an k'an bɛ fɛ ka kɛ jigɛ ye jamanadenw ma n'anw yɛrɛ ti k'an ka sariyaw bato n'an kɛra fanga la don min an tɛ se ka jamana sariyaw bato donc o ye degun filanan ye degun sabanan o ye comité central waati an y'a ye k'a fɔ folikan caman kɛra n'an ko ma motion k'a ɲɛsin maa caman ma anw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ fili ye parti soba sɔrɔ an ko ciden ma a ka taa fɔ parti ɲɛmaa ye u ɲinina Ibrahim Boubacar Keita kɔ o y'a sɔrɔ a bɛ degun kɔnɔ an ko a ka kan an ka motion dɔ k'a ye ka nɔgɔya da k'a ye an k'a ka kan fana an k'a yira la k'a fɔ a ti présidentiya la an jɛra ka tɛmɛ an hakili b'a la u y'a yira k'a fɔ ko place tɛ yen k'o sɛbɛn Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔ la o y'an degun kosɛbɛ o kɛra sababu ye parti ɲugun donna na ani gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen gɛlɛya min bɛ parti kɔnɔ n'o kɛra sababu ye an ka taa justice la kabini gɛlɛya in daminɛna fo bi yanni u k'a ɲini ka gɛlɛya in ban u bɛ k'a ɲini nin wagati in kɔnɔ farafaralen in kɔnɔ ka taa bureau parallèle sigi i n'a fɔ kan kelen o bɛ taa région kɔnɔ ka taa section sigi u yɛrɛ tɔgɔ la u ni minnu tɛ kuntilenna kelen olu tɛ associé o baaraw la o fana ye degun dɔ ye donc nin ye gɛlɛya kun fɔlɔ ye gɛlɛya kun filanan o ye sariya batobaliya ye an ka jamana kɔnɔ sariyasow de bɛ yen an ka jugement laban n'o kɛra cour d'appel la o y'a yira k'a fɔ anw ye jo sɔrɔ u ko parti ka walan kun sɛmɛna kabini 2019 parti ye baara fɛn fɛn k'o kɔfɛ comité central senfɛ u y'a yira k'a fɔ o baara in bɛɛ ye fu de ye u y'a yira fana k'a fɔ sariya fɛn fɛn taara an ka comité central n'o y'an ka parti ɲɔgɔn ye laban ye u ko sariyaw bɛɛ ye fu ye k'a sababuya kɛ bureau soba yɛrɛ a yamaralen tɛ ka sariyaba in ta k'a sababuya kɛ ale yɛrɛ ka walan kun sɛmɛnen don o kun y'a yira fana k'a fɔ komi bureau soba tɛ yen jɛkulu fila de tun bɛ ɲɔgɔn na u y'a yira k'a fɔ o jɛkulu fila de ka kan ka sigi ka kulu dɔ sigi ka fɔkabɛn kɛ k'a lajɛ baara kura nataw walasa parti ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ parti ka se ka bɔ nɔgɔ la o baaraw bɛ se ka boloda cogo min donc sariyaso kumakanw de filɛ nka depuis sariyaso ye nin fɔ ka n'a bila bi la u ma se ka nin kelen waleya an ye lɛtiri c'u ma an k'an sigi ka kuma o baaraw bɛ se ka waleya cogo min u y'u ban donc gɛlɛya kunba filanan an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana sariyasoba u ye kiiri min tigɛ n'o kiiri diyara na o batobaliya o de ye gɛlɛya kunba filanan ye o bɔlen kɔ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka militanw hakilina na bi hakiliw ɲagaminen don bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka élection natɔ bɛna kɛ cogo di an ka maire sigiw an ka député sigiw
a baaraw bɛna kɛ cogo di k'a sababuya kɛ ni bɛnbaliya bɛ sanfɛ an bɛ kɔnɔra fili bari ni bɛnbaliya bɛ yen an ka lisi minnu bɛna taa don kiirisow la k'a fɔ k'o ye parti ka lisi ye lisiw bɛna taa ɲɔgɔn attaquer a bɛɛ bɛ bin donc o degunba bɛ militants kan bɛɛ sirannen don maa si dalen t'a la k'a fɔ élection nata la ko ni RPM ye lisi don k'a tɛ bin donc o kɔnɔra fili o bɛ Mali militant bɛɛ la donc o ye gɛlɛya kunba sabanan dɔ ye donc min y'a ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ɲɛ tɛ sira foyi la u ɲɛ tɛ baara foyi bolodalen na min bɛ kɛ sababu ye k'an hakili sigi k'a fɔ don nataw la an bɛna bɛn ou bien parti bɛna dilan kura ye ka hakilina kura ni sira kura bila parti kɔrɔ donc o degun fana bɛ yen o bɛɛ bɔlen kɔ an ye jateminɛ wɛrɛ fana kɛ an y'a ye k'a fɔ bureau soba in u kun kɔrɔtɔlenba don IBK tɔgɔ ka bɔ parti na pewu mais sama depuis IBK bɛ yan o degun kun bɛ dɔw kunna dɔw kun bɛ yen IBK yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya a kun degun b'u kan a kun man d'u ye nka komi a tanyara olu bolo sisan a ka page min bɛ yen u kɔrɔtɔ kojugu u ye page yɛrɛ fara ka bɔ yen donc anw bolo mun de b'o tamaserew o tamasere jumɛnw de bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ u kun kɔrɔtɔlen don o ye an ka ɲɔgɔn ye ba min kɛra n'o ye comité central ye o y'o tamasere dɔ ye comité central sen fɛ u ma IBK tɔgɔ fan si fɔ o ye tamasere dɔ ye an ka anniversaire fɔlɔ min kɛra coup d'état kɔfɛ n'o kɛra CICB la discours ninnu bɛɛ kɔnɔ IBK tɔgɔ kelen ma fɔ militants bɛ yan u bɛɛ ye seere tamasere wɛrɛ min bɛ yen an y'a ye k'a fɔ fana Ibrahim Boubacar Keïta a ka degun in kɔnɔ conférence de section minnu kɛra Mali kɔnɔ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ IBK bɛ degun kɔnɔ yanni u ka nɔgɔya Dakar ye yanni u ka yira k'a fɔ kunu tasa da jɛngɛnna bɛɛ de bolo n'a kɛra tiɲɛni min a kɛra anw de bolo bari n'a ma se ka tiɲɛ min fɔ IBK y'a ɲɛnama IBK tanyalen kɔ an kana taa nkalon tigɛ caman bɛ anw bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛnama nka a tanyalen min filɛ o bɛ kɛ gundo ye an ni IBK cɛ IBK ka maa y'an ka mɔgɔ ye anw tɛ kɛ maa ye min bɛ kɛ fitiriwale ye donc a tanyalen kɔ sisan minnu kun tɛ se ka tiɲɛ fɔ kunun olu de bɛ taa section kɔnɔ bi ko gɛlɛya fɛn fɛn ye parti sɔrɔ IBK n'a ka maaw don gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka kɛ journalistes ka da mana s'a ma an b'a répond nkalon caman tigɛra jamana in kɔnɔ ni ala tun bɛ se ka tiɲɛ bɔ k'a bin mɔgɔ caman bɛ yafa deli kɛ bi nka tiɲɛ dɔw bɛ yen a ma se ka boli a kɔ waati de bɛ na ni tiɲɛ dɔw ye n'i kɔrɔtɔra ala ma i bɛ sara jugu cɛ ala ka tiɲɛ bange an kun ka jateminɛ na ni parti bɔra nin gɛlɛya nasugu la an ka baara fɔlɔ o kun ka kan ka kɛ an talonna yɔrɔ jumɛn an filila yɔrɔ jumɛn mun de y'a to tasa da jɛngɛnna an bolo mun de y'a to jamana in dafirila n'an y'o jateminɛw kɛ an ka kan k'a lajɛ sisan an ka kan ka mun de kɛ kura ye min b'a to an bɛ maliyɛnw ka danaya sɔrɔ min b'a to an bɛ hakilina kuraw tagabolo kuraw ta minnu bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ nka o baara ma kɛ dɛ yanni an ka to o baara hukumu kɔnɔ olu ye hakilina fɔlɔ min ta olu ye a lajɛ BPN n'an ko ma BPN kɔrɔ olu ye hakilina min ta o ye k'a fɔ ko ka fanga min bɛ yen bi ka fanga in kɛlɛ o de kɛra u ka hakilina fɔlɔ-fɔlɔ ye bon bi n'i ye jateminɛ kɛ maliyɛnw gɛlɛya wɛrɛ bɛ maliyɛnw kan min tɛ fanga kɛlɛ ye fɔlɔ anw bolo an ka kan k'an labɛn de fɔlɔ degun ni gɛlɛya ni fɛn fɛn ye jamana in sɔrɔ n'a fɔra ko anw nɔ b'a la anw nɔ ye min ye o ka dɔn an nɔ tɛ min ye o ka dɔn an bɛ se ka hakilina kura min ta walasa jamana ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ an ka se k'o hakilina kuraw ta donc u bɛ boli min na bi anw bolo o tun tɛ jamanadenw ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye o bɔlen kɔ fana an ye jateminɛ min kɛ Ibrahim Boubacar Keïta n'o y'an ka président kɔrɔ ye bɛɛ y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min kun don fanga sen fɛ fanga baara sen fɛ a kun bɛ bɛɛ lajɛlen de tɛgɛ don baara la nka bi tiɲɛni bɛɛ bɛ ka a turu bɛɛ talen don ka da Ibrahim Boubacar Keïta kan a kɛra i n'a fɔ IBK tile la maa wɛrɛ si ma baara in kɛ ni IBK n'a ka parti kɔrɔ tɛ k'a sɔrɔ parti ka dɔgɔ Mali la min bolo ma don baara in na bon anw bolo nin bɛɛ kun ye jateminɛ ye minnu ka kan ka kɛ a ka dɔn min nɔ ye min ye min ka kan ka yafa deli kɛ maliyɛnw fɛ u k'a fɔ maliyɛnw a yafa ma fili ye sɔrɔ communication kɔnɔ an labɛnna bi an y'an ta fɔ anw bɔra parti kɔnɔ an ye walan sɛbɛn an ye walan sɛbɛn section parti tɔgɔ la section UF tɔgɔ la section UJ tɔgɔ la sous-section parti sous-section UJ sous-section UF comité parti comité UJ comité UF an ye walan sɛbɛn an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la